auto-service ka mobile ka entretien kɛ ka ɲɛ en même temps fana ni mago bɛ mobile louer ta la ni donna Côte d'Ivoire kɔnɔ u b'o baara kɛ ka mobile louer i ma i ka se k'i ka séjour kɛ a n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn bɛ bolimako nasira la o y'u kun don o kɔrɔ u ka dakuruɲɛ kelen an b'o di aw ko o lajɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kɛnɛ kɔnɔ k'an ka dunanbaw bisimila ni Ala ka jɛ ye. Nous intervenons dans le BTP, le lotissement, la vente de terrains sécurisés et l'électrification rurale, avec pour mission de proposer des solutions fiables et durables. SCI Conade, votre partenaire de confiance pour construire et investir en toute sécurité. Nous sommes spécialisés dans la vente, la modification et la location des véhicules de qualité, avec un service axé sur la fiabilité et la satisfaction client. Conade Autoservice, la qualité et la confiance au service de votre mobilité. Vous cherchez un partenaire automobile fiable? Alors, bienvenue chez Conade Autoservice. Nous proposons des véhicules neufs et d'occasion, sélectionnés avec exigence. Des modifications sur mesure pour adapter votre voiture à vos besoins. Et un système de localisation en temps réel pour plus de sécurité et de contrôle. Avec notre expérience, vous bénéficiez également d'un entretien et de réparation de qualité. Nous sommes disponibles partout en Côte d'Ivoire pour vous servir où que vous soyez. Contactez-nous dès maintenant. Plus 225 07 07 99 97 24. Ou bien le 07 07 79 30 12. Nous vous offrons confiance, performance et tranquillité. Conade Autoservice, votre partenaire automobile de confiance. Ciao, ciao. Biye donbay biye nisondia doye ama ina ala fe yarabi ala ka ambela jele nisondia o kum kono anya fo korofo la ka fo bi sama mona mo be ambulo ya anu ludu bena je ma folo ambe folo ale la no Sidi be abi chogodi atetro la ko university la alhamdulillah e dakunya kelen foli ka nyesi fleba bela jele ma ok bafo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh be foli nyashi sirifla barakela bela jelema ka foli lasi sama mone barakela fana bela jelema o bela jeleni che ni ala sona ko jara ni ko sobe e bismillah me soro kana Samba Cissé abidi assalamu alaikum wal muslimo an shila khala la rantle la bela jelema mi foli lasi kramoma ni fula se kram Allah ka kram Allah ka manko amin Allah ka barka do anna bela jelena ka am shaq fana tanye mi ful fana la si srifila tv mo fana ma wani barayin fana okum konnana ani ce ni baraji e bismillah kene kono ma sabana de madame Diallo Baye Coulibaly abi chogodi de chola basitila Baye Kusti da kunya kelen foli ka nya sifle ba bela jelema e ka foli la si an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka ala fo ka barikada masa min sɔnna ka ɲina 12 mai yira anw na ani dɔw ye 12 mai kɛ salo ɲina olu t'an cɛma ka ala fo ka barikada ale min sɔnna ka cɛba in d'an ma n'o le an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara Diallo ka aw yɛrɛ fo ka Chérifla TV mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ni hakilina nin na k'a ye ko hali n'a sɔrɔ kɛnɛma sigi i n'a fɔ an b'a kɛ kɔrɔlen cogo min na mais nin fɛnɛ bɛ ka ɲɛnɛfin bɔ an ka téléspectateurs la k'aw fo o la ka tila ka sama mone barakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Masa Rahamani fɛ ala ka 12 mai caman yira n'aw la ala ka duwawu minɛ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a dɔn sango san sama mone ale bɛ ye 12 mai kɛnɛ kan ni maa min hakili b'a la u bɛ bonya caman kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara nka kɛrɛnkɛrɛnya la bonya masegin kumaw k'a fɔ ko depuis don min na a ka duwawu sanuman kɛra u ye a don ni bi cɛ u tɛ foyi ye fo ɲɛta o hukumu kɔnɔ an bɛ fɔlɔ an balimakɛ la n'o ye Sidi Sidibe bi ye 12 mai don ye dakuruɲɛ jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma. ok i ni ce i ka kuma dili ne ma dakuruɲɛ dama dama min bɛ ne bolo n bɛna di
au nom de la direction de Samamone. Il n'a pas d'entre nous, Samamone. On be Amsar Mogo, on be Chukorama Tinti, Chokorabaka anniversaire là. Nous et Anfa Ammoke, Achid Sherif Ousmane Madan Haidara, Yabani, Ahmed Dubaoukai, Shijan Ani Kenya, avec Alabolo, Ani Labango Tukunyuma, Alakadanama. Kassigin ka Dubaoukai Tukuni, Kassigin ka Dubaoukai, ou Ambekla un refana Ambe Dubau Ninafe. Sabula cɛkɔrɔba in a ye diɲɛ ko bɛɛ k'an ye jamana in kɔnɔ wa jamana in dɔrɔn tɛ a ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ diɲɛ ye sabula bi n'i ye ne yɛrɛ ɲininka cɛkɔrɔba in ka ɲumanya a tɛ se ka fɔ ka ban wa n'i ye ne ɲininka fana bi ne b'a fɔ c'est-à-dire hali bi anw maliyɛnw an tɛ ka an sɛbɛ don cɛkɔrɔba in ka kow ma sabula n'i bɛ yan a ka d'an ye jamana in kɔnɔ Haidara ka minɛ cogo min na hali bi a tɛ ka minɛ ten a minɛnen don kosɛbɛ dɛ mais an b'a ɲini jama fɛ an b'a ɲini maliyɛn cɛ ni muso fɛ hali bi an ka cɛkɔrɔba ye an ka cɛkɔrɔba tinti kosɛbɛ an bɛ k'a kɛ cogo min na Amsaru bɛ k'a kɛ cogo min mɔgɔba de don mɔgɔba de don an bɛ jɛn ka dugawu kɛ hali bi sija ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a d'an n'a ma a bɛ ka silamɛya jɛmɛ cogo min na a bɛ ka diɲɛ maaw bɛɛ jɛmɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ sija ni kɛnɛya Ala k'a d'an n'a ma sija ni kɛnɛya b'a bolo Ala k'a d'an n'a ma Samamone direction mɔgɔw ko n'an sera yan an k'u ka foli fɔ a ye PDG n'o ye Dawuda Kulubali fo ka taa se a ka DG ma n'o ye Seku Kanjalo ye ko n'an sera an k'an ka foli fɔ a ye san tɔw la an bɛ taga kɛnɛba minnu sigi jamana yɛrɛ lahalaya la o ma se ka ɲɛ sɔrɔ bi donc ko bɛɛ n'a kɛcogo don donc an bɛ jɛn ka dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana ye waati ma nɔgɔ mais hali bi Ala ka jamana Ala k'a basigi jamana ɲɛmɔgɔw Ala ka hakili ɲuman d'u ma maa minnu bɛ ka maramafɛn ta anw kama an bɛ dugawu k'u ye yarabi hali bi Ala ka hakili ɲuman d'u ma Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma cɛkɔrɔba an bɛ dugawu k'a ye hali bi Ala ka sija ni kɛnɛya d'an ma Ala ka sija ni kɛnɛya d'an ma Samamone ka foli de kun de don ni Ala sɔnna Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ yan'an ka se an balimakɛ Sanba ma an bɛ mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ ko bi kabini salifana seli la alikuranɛ kalan de bɛ senna Bangoni Janginɛbugu misiri ba la ni ka se ka dugawu kɛ jamana in ye kɛrɛnkɛrɛnya la Général Sajo ni cɛba minnu binna ka se ka tasibila kɛ ka taa u ma ka tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin cɛkɔrɔba yɛrɛ ɲuman ma Ala ka se ka si ni kɛnɛya di a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ senna Bangoni na fo wulada fɛ n'aw fɛn fɛn de sen ye sira sɔrɔ aw ka se ka boli ka taa fara silamɛ jamaw kan a baara la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma Sanba Sise dakuruɲɛ kelen jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ma a ka dusuma hukumu kɔnɔ i n'a fɔ n balimakɛ Sidi bɔra k'a fɔ cogo min an kɔni bɛ dugawu de kɛ Samamone ma sɔn ka to kɔ a ka anniversaire la sabula san o san an bɛ a ka kɛnɛw kan ka lalawa kɛ ale yɛrɛ ye ani hakilina min b'a kɔnɔ ka se ka ɲɛsin jamana ma ani Samamone fana ye hakilina kelenw ye o ko hukumu kɔnɔna na a ka ko dɔ bi an ma sɔn ka to kɔ ka da sabu wɛrɛ kan mun ye partenaire fana bɛ ani Amsar fana ni ɲɔgɔn cɛ donc o dalila kama an ma sɔn ka to kɔ donc an ma sɔn ka to kɔ wa an tɛ to kɔ donc a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ a nɔfɛ a ka ko la ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fana fɛ Ala ka a ɲaga an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'o dugawu minɛ Madame Diallo n b'i bolo ka fara kan 12 mai dakuruɲɛ kelen na 12 mai foli tɛ ban an b'a fɔ ko Haidara c'est une grâce Ala y'a don maliyɛnw garisigɛ la mais a ma dan Mali dɔrɔn ma ale de tora Janginɛbugu la ka anw n'a ɲɔgɔnna caman waati min na se b'an ye ka kolankolon caman kɛ k'an bɔ olu sira fɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i kun ko y'a bila yan sisan sini t'a sɔrɔ yen sekolabaw caman bɛ yen Ala ni karamɔgɔ kumakan kosɔn olu bɔla o ko ninnu bɛɛ tu la et puis karamɔgɔ ma dan tugun diinɛ ko ma karamɔgɔ kumana jogo kan a kumana anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka lafiya cogoya min na ka tila tuguni a bolola hɛrɛ a sela diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma i sɔnna i ma sɔn karamɔgɔ ka hɛrɛ b'i ka so ni o tigi ka 12 mai sera n'o y'o ka bangeni don ye an b'a fɔ tuguni ko Ala ni ce ale min ye karamɔgɔ don an garisigɛ la Diallo folikan dɔrɔn de bɛ yen an kɔntannen de don an Samamone mɔgɔw depuis an ye Haidara ka anniversaire ko daminɛ san fɔlɔ min na
kɔtagama sɔrɔ a la ɲɛtaga dɔrɔn de don donc o ko ma ya wuli anw fɛnɛ b'an wuli ka jɔli o ko la ka ɲini ala fɛ ala ka si jan ni kɛnɛya di karamɔgɔ ma halisa an b'a fɛ a ka kɛ cogo cogo ala ka tɛmɛ o kan i b'a ye ko Haidara ko ye kabako de n'a kun y'an diya an b'an ka événement kɛ i n'a fɔ a cogoya mais ka jɛ ni fɛn ninnu bɛɛ tu kɔ ni 12 mai bɛ na se amisa mɔgɔ bɛ kalo caman de kɛ fɛn ninnu labɛnni na mais karamɔgɔ nana ka na olu bɛɛ bɔ a ma ko k'a da kan ko degun min y'ale ka jamana sɔrɔ ale tɛ se ka kɛ o jamana kelen kɔnɔ ko ale ka anniversaire ɲaɲariw ka kɛ ka a remplacer dɔgɔkɛla tun bɛ kɛ ka kɔrɔ mais ka modification don a la ko ka se ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin an ka banbagatɔ ninnu ma i b'a ye ko fasoden ɲumanya de b'o kɛ siga t'a la donc Haidara ko a tɛmɛna fɔ ko kan quoi halisa ala ka mɛn an kɔrɔ amina ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ kunun sɔrɔ yɛrɛ Dakar faba la ala sɔnna a ma karamɔgɔ ye ansar minnu bɛ u ye kɛnɛ sigi karamɔgɔ sen jɔra yen a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka nin cɛba ninnu ma ka duwawu kɛ ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛna u jaw lase aw ma o hukumu kɔnɔna na Sidi Samamonɛ yɛrɛ bi aw ni client aw bɛ se ka mun fɔ an ɲɛ sisan Samamonɛ kunko kan dakuruɲɛ dama i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n bɛ fɛ ka yɔrɔnin min f'i ɲɛna o yɔrɔ la bi Samamonɛ n bɛ fɛ maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko anw yɛrɛ ka produit de don Samamonɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ foyi ta ye fo anw maliyɛnw komi n bɔra k'a fɔ n ka kuma daminɛ la cogo min a PDG n'o ye Dawuda Kulubali a y'i hakili to an na a tilala kalan na tubabu jamana la ka segin ka na n'a kun y'a ja a kun bɛ se ka to Faransi ka baara wɛrɛw kɛ tubabu ye o proposition k'a ye mais a ko ne ka jamana bɛ yen n bɔdugu bɛ yen n bɛ segin ka na n bɛ baara kɛ bon a nalen a ye baara caman boloda fo ka na se Samamonɛ ma a ma dan Samamonɛ ma a ye ko caman kɛ mais komi bi an bɛ ka kuma Samamonɛ de kan a nalen a y'a hakili to o la walasa ka dɔ bɔ chômage la jamana kɔnɔ n bɛ na ni Samamonɛ ye n'o ye wari cili n'a tali ye ka o lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma nɔgɔya kɔnɔna la o de la a nana ni Samamonɛ ye mais bi gɛlɛyani dɔɔni bɛ anw kan Samamonɛ yɔrɔ la n b'o fɔ walasa maliyɛnw ka se k'o faamu o gɛlɛya ye min ye a bɛ caman kunna k'a fɔ ko Samamonɛ ye ekɔlidenw dɔrɔn de ta ye étudiants dɔrɔn de ta ye i y'a faamu donc maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko Samamonɛ tɛ ekɔlidenw dɔrɔn ta ye c'est vrai ekɔlidenw ta b'a la partie b'a la sabula anw de bɛ Mali étudiant bɛɛ lajɛlen ka bourse sara an'u ka turuso donc o yɔrɔnin tɛmɛnen kɔfɛ a la an bɛ fɛn caman wɛrɛ kɛ Samamonɛ an bɛ wari ci ka taga jamanaw kɔ kan anw b'a sɔrɔ fana i n'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ n'i bɛ Côte d'Ivoire i bɛ se ka wari ci Mali la i n'a fɔ anw bɛ se ka wari ci ka taa Samamonɛ la Côte d'Ivoire donc o fana tɛmɛnen kɔfɛ a la Mali la an bɛ dépôt retrait ninnu kɛ wa an bɛ se ka crédit fana feere opérateur téléphonique fɛn fɛn bɛ yen nɔ Mali la ni saba de don a saba bɛɛ lajɛlen na crédit bɛ se ka t'a la wa an bɛ se ka compteur i sago fana an bɛ se k'o recharger a la an bɛ se ka télé fana t'a la donc a ka ca dɔɔni n bɛ dan nin yɔrɔ ma ni Ala sɔnna a ma Samba dakuruɲɛ kelen jumɛn b'i bolo k'a da nin kan dakuruɲɛ min bolo ka da n balimakɛ Sidi ta kan pour qu'an ka faamu d'abord Sama yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ Sama ye société de transfert d'argent de ye tout à fait donc sous les transferts d'argent fana kɔfɛ an b'a fɔ ma ko paiement mobile ni a datugura la ko i bɛ se ka crédit ta n'a ye a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kan nɔgɔya sira fɛ fana a nɔgɔya fana ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔw fana kan o fana ye a avantage dɔ fana ye caman fana hakili la ko ni Sama b'i bolo a dalen don application dɔrɔn de ma non là Samamonɛ n'a b'i bolo dis-toi que sans la connexion ou la connexion tu as accès à ton compte c'est-à-dire que connexion do application connexion do application connexion tɛ avec dièse sans dièse i bɛ se ka don facilement i ka compte kɔnɔ n'i mago bɛ dépôt de la i b'o sɔrɔ n'i mago bɛ crédit de fana na i b'o sɔrɔ i ka facture EDM ani fɛn wɛrɛw an bɛ service caman fana kɛ donc o ko hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini AMSAR fɛ partenaire min an ni ɲɔgɔn cɛ u b'a dɔn k'a fɔ Sama i yɛrɛ ta don le tien donc o ko hukumu kɔnɔ laɲini don an t'a don an ta ye fɛn min ye il faut que an ka a labaara ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ o tun ye o faamuyara Madame Diallo dakuruɲɛ kelen jumɛn b'i bolo k'a da nin kan
ntɔɲɔgɔn y'a bɛɛ fɔ ka ban weleweleda dɔrɔn de don k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲini ko sama mɔnɛ an yɛrɛ ka slogan i yɛrɛ ta sama mɔnɛ ye maliyɛndenw tali ye ka maliyɛndenw hakili lajigi société transfert fɔlɔfɔlɔ min nana ka n'a sɔrɔ waati min na tɔw tun bɛ 200 minɛ 2000 sara la ka n'a bɔ 200 la kɛ 20 o fɔlɔfɔlɔ kɛla sama mɔnɛ ni donc an yɛrɛ tali don ni an y'a dɛmɛ a wari tɛ taa yɔrɔ si a bɛ to anw de fɛ yan ninnu y'a fɔ fɛn caman bɛ se ka kɛ ni sama mɔnɛ an tɛna an da don o la waati n'a cogoya kosɛbɛ mais k'a fɔ ko an ka kɛ an yɛrɛ t'a fɛ quoi sama mɔnɛ maliyɛndenw tali inshallah Sidi na wani kare foli kuma ko labana ayo ne kɔni ta ye dubaw de ye n bɛ dubaw kɛ karamɔgɔ ye komi n y'a fɔ cogo min na الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم اللهم إني أسألك تلاميذ مباركة حروف الجم التي تجلت به ملائكة المقربين وتجلت به السماوات والأرض اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا من الشاهدين إن الذي فرض عليك القرآن لردك إلى معاد فأسألك يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أمد بوك تشغرباي على كشجاني كندا شجاني كندا على بول على كدانا لبعض تقول نام على بول على كدانا على أكاديميا فانا حلبي تشستر لنا تقول نديما كالدمني فينا تقولي أمد بوك حلبي يا ربي على كلبعض تقول ندانا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على كدو بلادنا سما دكتور كلام فولي ما فلو سامونا ديرشونا من دانا دكان بوكانا سيكنا سما représenter la dame ne président la kan jalo kana ni reka chefu la mo la min jalo an mu fo ko barkada ka sifila fana fo ka barkada ka choba fana fo ka barkada albi ala ka do ke jamana ye fana bi je ka do ke jamana ye habilla halamna ala ka bo ala ka be ni kisi ka be kisi ka antanga ka dema fana kisi ku tanga sifila telefona ala ka tanye amu barka kono ala ka awsa asabi ala de bolo ala ka awsa ni ci ani baraji merci bien madame Diallo foli ni kuma foli kan lawan mene bolo ka foli lase sama mɔnɛ barakɛla bɛɛ lajɛlen ma ani Sirifila TV mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka an furucɛ fɛnɛ fo n'o ye Misi Jalo ye ale min bɛ jɛ an ka nin wulikajɔ ninnu la ka tila tuguni ka taa ni foli ye Sirifila duba duma kɔnɔna na ka an baw bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ tanti Jara la fo ka taa tanti Alima la an ma ɲina an balimaw kɔ Sirifina dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo ka tila k'a fɔ ala ni ce tuguni parce que n'an k'an bɛ karamɔgɔ fo a foda yɛrɛ t'an bolo yɛrɛ an t'a dɔn an bɛ min fɔ ka min to mais halisa k'a fɔ ko karamɔgɔ ka sabali an b'a fɔ ka sabali mun na n'i y'a ta ka lajɛ karamɔgɔ ɲɔgɔn k'a ye ko o faso mɔgɔ bɛ ka a kɛ cogo min na mais a tɛ bala na comme o b'a fɔ ko nul n'est prophète chez soi mɔgɔ si tɛ bonya i yɛrɛ faso la mɔgɔ wɛrɛw de bi nɔgɔ donc k'a fɔ ko halisa a ka dugawu kɛ Mali ye an yɛrɛ bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ala ka si caman 12 mai caman bɛ ala bolo ala k'a di ani a ma ala ka jamana suma Jalo ala k'i yɛrɛ bolo mɛn i ka baara la ala ka dugawu minɛ an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka ŋaniya yɛrɛ sɔrɔ ani ka hakili sɔrɔ baara in kɛcogoya bɛɛ lajɛlen na k'aw senjoya k'a fɔ aw bɛ aw dafara dugawukɛlaw da kan o yɛrɛ ye fɛn belebeleba ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka k'aw ma baraji ye aw ye dugawu min fana don cɛkɔrɔbaya tɔgɔ la ala k'a minɛ sama mɔnɛ ala ka barika don a la ka malidenw kɛ k'a faamu ka yiriwaw kɛ ka dayɛlɛw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka tila ka yira malidenw na sama mɔnɛ y'an ka an ta de ye n'an y'a hakili to a la an ta ye fɛn minnu ye i bɛ taa sɔrɔ n'an y'an banba olu kan o de bɛ laban an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don u la u ye bonya min ta ka ɲɛsin Sirifukɛ ni a ka denbaya la o kosɔn ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye an b'aw bila yan an y'a fɔ ye cogo min na dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ don anw bɛna bɔ sisan ni ala sɔnna ma aw bɛna plateau wɛrɛ sɔrɔ sisan min bɛ 12 mai kan ni ala ka jɛ ye k'an bɛn kɔfɛ inshallah. Peuple malien, il faut que nous soyons unis, car l'union fait la force. Et Maliens, anga ben, fanga be ben de la, kono kulu jelen bi bifo.
poti beleta ngabe Imae kono kunu jale obibi fo na ujera barakelema na ujera kuma kelema na ujera ga ko kelinga no kera amba nye fo faso de unye moko waratina faso jo jinetina maliba injo meleke utina faso jo anyere debi faso jo ola fanga je anga kekelenye ka ani nyogonje ko uba ninga nye si faso ko imano kera sabuna nyena anyena umbede na chena ngwachena umbede fonga be no kera dugu bitaganye no kera jamana bitaganye no kera de ambi fanga soro nanye fanga soro ambi jugu ge daga jugu bi bwa umbe dala denga fonga be so de unye nego petiga jamana fosila faunga nyogongo kumato faundunga nyogo jabato faundunga nyogo nenito faunga nyogo mburu jato no kera imaye faso kanu ye limani yaye faso kanu ye wajibi yaunga sabunite silamede nye maliye aline du tagretiye ikoniye fasode ye alima minte foi fosila ambe maliye ola angaje angake kelenye ningambolo di nyokoma sabu jamana bi mogo sabala folo dunye donimba uye filana dunye masake uye sabana ye joni fana ye sabana ye société civile ye ni sababi be jamana ma kelengele site jamana bo ola angake kelenye ninga dina go keleto ninga fanga go keleto Rahma Station Music. Tare tare usumani haidara bagina aungani sonjale ruzume usumani haidara bagina jamakasewa. Tare tare usumani haidara bagina aungani sonjale ruzume usumani haidara bagina jamakasewa. Alhamdulillahi arabili alamina. Alafoka konyumado alami yenike onye iniche Zigiri Aisha mangano bafitini kakalande Nebe na kuma usumani sherifu babanginika Bamba dani wolodelo usumana bangina Bashita wolode usumana bangina Tarawele konya wolode usumana bangina Mori de unga fiye kana iri usumana bangina Silame ya joba usumani haida
haidara bangina alakira mode usumani haidara bangina hana demeba usumani haidara bangina tare tare usumani haidara bangina awmani sojali luzume usumani haidara bangina jamaka sewa من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي الله جبغني الله مبغى بلادلين فو ملكونو ملكوكا كاساني بنيكا واتي تشوي ني جام كان كرنغرلي ميمي كي كاساني أفاني أكرموها أسيد الشريف عثمان مدان هيدرا عليكا بانيلي نسوجالي أو حكم كوناي عليكا سامبي ولون فلان كيلين سورلي bo on soja nyanyari konnala hukum konnala en wole bla an malmatu belebele ba flama an do lubina ka masala an fani an karamogo kan Seda Mariam salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi alhamdulillah ay folike Seda Mariam na ko fe am folike Seda mama silala salam alaikum Seda wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah an malmatu boraka folike amena baroke feminya iba fo boraka fo yana kuma damne la chugumi o ye 12 medi an fani an karamogo asedi Sherif Osman Madan Haidara chogoroba nyuma chogoroba mi mirla ni islamé bela de lenka lafiya ikera jiya fa on fa madama ni be wele ki islamé de ahamina ni bela de lenyi o hukum konna la na leka sayilma wati sira akaka islamé nyuma bela de lenka musoja kan wati bargama bayin kumbe amina ni ali folati Seda Mariam Dulula Seda Mariam ebe sega munde fayi an fani an karamogo asedi Sherif Osman Madan Haidara aka majigi waliula alhamdulillah Seda me foloka alabafu be donya irali la ana amala dele alaka duzuma chama ira ankenena ka foli kerengere ba madani ale moye laidu ta ala ka dafa amba fo aka laidu dafa la ka basita fo aka moye ne sabalila olu moye ankara mogo de ama ka ke tono e nyanamaya bela jelem wala ala ni ci ambe foloka doni ala ka qur'an ayaye ala ba fo بعد تعوذ وبسملة ولو كنت فازا غليظ القلب لانفضوا من حولك Seda nahine Qur'an aya laje Qur'an aya infora an kuntigi ma Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam meni Qur'an aya in laje akora ye jumai ko ala ko kirama ne e kun kera mogo dusukun gelen ka ke mogo kana gelen ka ke mogo nyanyama ka ke mogo farima ko e kuntina mogo soro illa minin wala naya kuntigi Sherif Osman Madan Haidara naya ale ka nyanyama ya laje ka ka keta ulaje ambaye ka fo Qur'an aya na le beneno ko sebe ne an soru jama laje bi dunya ina ne karamogo ka munune aka sabalite anaka dusmajo ni ko mogo ki lamme ka se ki famu fiki yere beni mogo yi wala ni Qur'an aya en koro ferele no ko sebe mo be an karamogo ta na fara an karamogo ka yere majige dane an karamogo ta yode lan falala ka doni Qur'an aya nye sabla ya yere bembema kaja ka hake uko ya sa mogo alebe mo fo mogo ka se ka famu ni mogo ya famu babara mane kera mogo ye mogo me ni mogo be sira inye walma ni kera mogo ye mogo mun be ni be ni dungo de fo ibaye ka fo ika kuma be lame mogo fe me ka se ka ta ka baraka na o be gele ya kusebe wala yara majige mbi an karamogo la yara majige mo no ye ko bela jele su pasimai ara made ki da makanya mogo ma abin ya kuma dawla ki to dese kono me kuma mina ni kera setigi walma ni mogo nya jorila iba e ka fo kafa bina fo kuma dola ya da yare bina me an karamogo ni ya laje ka be kunu fo ka se bima amma jigine no ko sebe an yɛrɛ kosa na mɔgɔ ye mais a jɛɲɔgɔn kɔrɔw n'olu kumana a kan I b'a dɔn k'a fɔ ko mun ye ne majigin dan ye an karamɔgɔ ye o dɔ ye bakɔrɔba dugu kama n'ale yɛrɛ bɛ kuma an karamɔgɔ kan ne b'ale yɛrɛ filɛ fo n dabaliya bɛ b'a yɛrɛ la
bon ni mɔgɔw sera ka bɛn ko la mɔgɔw ka se k'e faamu o b'a yira k'a fɔ k'e ma jiginnen de don ni don ma jiginna ala b'i kɔrɔta o ye kuranɛ hadisa ye man tawadda lillahi rafa'ahu Allah ne mɔgɔ min y'i yɛrɛ majigi majigi a tɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ ka sira mɔgɔ de ɲɛ k'a kɛ ka majigi kɛ ala yɛrɛ jati kama n'o tɛ n'an karamɔgɔ majiginnen don nka ka fari ala jugu ma dɛ a majiginnen don ka bɛn ni ala ko de ye kan ale bɛ kuma fɛn mun kan kumakɛlaw ka ca wajulukɛlaw ka ca mais wajulu bɛ se ka mɔgɔ nafa kuma o kuma fo ka tila ka mɔgɔw da i la ka tugu i kɔ k'i faamu k'i ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati i ye o ma nɔgɔ dɛ mais n'i y'o kɛtɔla ye kuma o kuma o bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ kumakɛlaw o ye tɔnɔ de sɔrɔ lamɛnnikɛlaw ye tɔnɔ de sɔrɔ kumakɛla ka kuma la sabu ale bɛ kuma fɛn mun kan fɛn nɔgɔman tɛ a fɔli yɛrɛ ma nɔgɔ n'o ye jogo ye a y'a ka wajulu bɛɛ lajɛlen bɛn jogo ɲɛfɔli de ma ni jogo dun tɛ yen adamadenya tɛ yen silamɛya yɛrɛ tɛ dɛ mɔgɔya ɲuman yɛrɛ tɛ yen ni jogo tɛ yen o la a y'a yɛrɛ bɛn a ye wajulu bɛn o ma mun kɛ hakilimaw ani tasibagaw ani mɔgɔ minnu b'o yɛrɛ fɛ olu b'a dɔn k'a fɔ ni kuma in ka gɛlɛn dɛ mais n'i sera k'a waleya o de ye n ka hɛrɛ ye diɲɛ ani kiyama o la yɛrɛmajigi an karamɔgɔ y'o ta o de y'a to mɔgɔw y'a kanu ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ majigi i bɛ ala ka kanu sɔrɔ ka tila ka mɔgɔw fana ka kanu sɔrɔ sabu yɛrɛmajigi la o ka di ala ye kosɛbɛ mɔgɔ majiginnen fana a ka di mɔgɔw ye sabula o ka bɛn ni o de ye ni i y'a ka yɛrɛmajigi lajɛ seda i yɛrɛ bɛ kabakoya an karamɔgɔ la kosɛbɛ a n'a ka bonya n'a ka tɔgɔ n'a ka sɔrɔ wallahi i tɛ karamɔgɔ yɛrɛ dɔn f'i ka gɛrɛ a la o de la mɔgɔ mɔgɔ n'i ye fɛn dɔ fɔ kuntigi serifu ma i t'a dɔn dɛ n'i ye fɛn dɔ f'a ma juguman na i t'a dɔn dɛ n'i y'a mɛn o de bɛ se k'a to e bɛ se ka fɛn dɔ f'a ma walima ni dusukun yɛrɛ kɛra dusukun gɛlɛn ye an b'a fɔ cogo di ni asiriya dɔ donna dusukun na kuma dɔ i ma teli ka tiɲɛ faamu n'o tɛ ni mɔgɔ gɛrɛla mɔgɔ la i bɛ siran ɲɛ mais n'i gɛrɛla an karamɔgɔ la i b'a kanu de ka d'a ka yɛrɛmajigi a n'a ka mɔgɔw kunbɛ cogo a n'a yɛrɛ bɛ i bonya cogoya min na ale n'a ka mɔgɔbaya ale de bɛ e bonya fo i yɛrɛ bɛ tila ka maloya k'e kunna siri o la an karamɔgɔ a majiginnen don kosɛbɛ ka bɛn hadamadenw hinɛ bɛ a la a bɛ fɛ hadamadenw ka ala ta faamu ka se k'o baara yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛ bɛnsema sɔrɔ mun ye diɲɛ in kɔnɔna ye fo ka taa se alikiyama sɔrɔ cogo ɲuman ma an bɛ ala deli ala ka faamuya ko ɲuman di amina rabi an bɛ yɛrɛ fo k'i barika da hali bi faamuya ko ɲuman ala k'o di bɛɛ lajɛlen ma an fa n'an karamɔgɔ ale ka majigi kɔni i bɛ dɔ de fɔ a la n'i ko i b'a fɔ dɔrɔn i bɛ i ka ɲɛnamaya tɔni yɛrɛ kɛ a bɛ komi n'i ye miseli turuba faji la a tɛ fɛn b'a la cogo min na ale ka ɲumanyaw b'o cogoya la o hukumu kɔnɔna na an y'a fɔ ye kuma daminɛ na an bɛ 12 mai kɔnɔna de la an fa ni an karamɔgɔ ale ye san 71 sɔrɔ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen k'a ka nisɔndiya bi k'a sabu kɛ nin cɛkɔrɔba in ka bangeli nisɔndiya kama o hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ segin ka na an ka malimatu ma n'o ye Seyda Mama Sila ye Seyda an bɛ 12 mai kɔnɔna la an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara a ka ala ɲɛsiran e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o kan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Seyda an bɛ yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka ɲininkali ninnu na ka Seyda fo min kɔnna n ye an bɛ tele baarakɛla bɛɛ fo k'an lajɛbagaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli belebele k'o di an fa n'a ka denbaya ma an b'ale min ka anniversaire hukumu kɔnɔna la Seyda ye ɲininkali min kɛ n'o ye karamɔgɔ ka ala ɲɛ siranɲɛ ye Seyda n'an ko an b'o fɔ o tɛ wagati kɔnɔna la karamɔgɔ ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnna ala ɲɛ siranɲɛ de ma i b'o ye a ka fɛn bɛɛ la tuma dɔw la n'i ko k'i b'i siran ala ɲɛ a ka kan o k'a sɔrɔ ala ɲɛ siranɲɛ in sabatilen don dusukun na e bɛ k'a fɔ i dara k'i bɛ siran ala ɲɛ o k'a sɔrɔ fana i kɛwale o bɛ ala ɲɛ siranɲɛ in jira nin bɛɛ sabatira an karamɔgɔ la ne badenw a tɛ komi ko anw y'an sɔrɔ ye walima anw ye karamɔgɔ kanubaw ye k'an bɛna an sigi ka kuma fɔ karamɔgɔ la ten o tɛ
an bɛ fɛn o fɛn fɔ karamɔgɔ la kɛnɛkan ko de don an tɛ ko dogolen fɔ a la jama ti min kalama hali a yɛrɛ kanubagaw ti min kalama walahi an t'o fɔ n'an ko karamɔgɔ la o b'a sɔrɔ e min yɛrɛ t'a fɛ dɛ o b'a sɔrɔ e b'o ɲɛ dɔ ka tɛmɛ anw kan karamɔgɔ siranna Ala ɲɛ Seyida a gindo a n'a bange bɛɛ lajɛlen la n'i ye karamɔgɔ ka ko selen ye bi ma a ye Ala bila an ɲɛ fɛ de Haidara ka baara in bɛ daminɛ kuma ma a gɛlɛyara kosɛbɛ ni Ala ɲɛ siran tɛ Seyida a tun ma nɔgɔn dɛ mais n'i y'a ta k'a lajɛ Haidara siranna Ala ɲɛ dogo la cogo min a siranna Ala ɲɛ kɛnɛ kan a ma siran faama ɲɛ a ma siran nafolotigi ɲɛ a ma siran tɔgɔtigi ɲɛ a ma siran dabalijugutigi ɲɛ a ko jɔnni ko a ka Ala Seyida Haidara ni mɔgɔ caman tɛ kelen ye dɛ an ye karamɔgɔw ye k'u ye mais Haidara ɲɔgɔn Seyida e b'i fama ka sɔrɔ i m'o ye a bɛ se ka kɛ i b'a dɔn kibaru ni tarikuw la mais i yɛrɛ ɲɛ o de ye yeli banna ye Sherifu Usman Madani Haidara a ka kuma kɛra mun de ye a ka wajuli in kɔnɔna na a ko Ala tiɲɛ dɛmɛ ni ne Haidara bɛ tiɲɛ kan ko ne ka min fɔ e Ala ta don Ala m'a fɔ i ka ne dɛmɛ dɛ i b'i ka tiɲɛ de dɛmɛ o de kosɔn ni mɔgɔw ye Haidara ye bi a bɛ mɔgɔw kamana gan mais fo mɔgɔw k'u miiri ko don dɔ tɛmɛna a kun tɛ taa wa Ala ɲɛ siranɲɛ de y'a sigi yan i ma Ala ko kuranɛ kɔnɔ man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib a ko n'i siranna Ala ɲɛ ale Ala b'i bɔda k'i ye fɛn bɛɛ la i k'a lajɛ bani ko in gɛlɛya wagati Seyida dɔw bɛ k'a la Haidara somɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn janfa ni ko minnu bɛ siri a kama ko a bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di mais ni Ala sɔnna fo bi o Haidara in de filɛ nin ye fɛɛrɛ caman tigɛra a kama dɛ a ka ko in bɛ se ka datugu cogo di Seyida o dɔw kɛra depuis a yɛrɛ mana diɲɛ kɔnɔ sabu n'i ye farafinya ta k'a lajɛ i b'a ye a gɛlɛyara kojugu ni ɲɔgɔnna mɔgɔ i b'a sɔrɔ an ka fɔlɔ dɔnnibagaw u b'a kibaru mɛn yan'a ka na mɔgɔw bɛ wuli k'u ka kɛtaw bɛɛ kɛ pour que a ko bɛ se ka dan sira la a nalen yɛrɛ kɔfɛ tuma min na a ye baara daminɛ ko cayara fɛɛrɛ jugu bɛɛ tigɛra a kan kɛnɛ kan ani doko la dɔw yɛrɛ da bɛ taa fɔ a ye karamɔgɔ ninnu de ko n ka nin k'i la a b'a fɔ a kɛ i k'i ka wari minɛ an y'o caman mɛn a ka kasɛtiw la wa zeni tɛ fɛnɛ de tiɲɛ yɛrɛ don a mɔgɔw balolen don minnu yɛrɛ ye baara jugu ninnu k'a la mais mun de y'a bɔ Ala ɲɛ siranya Ala ko ten de n'i siranna ale ɲɛ Ala b'i bɔ yɔrɔ la i kun t'a dɔn i bɛ bɔ yɔrɔ min a bɔ bɔda k'i ye fɛn bɛɛ la wa yarzuquhu min haythu la yahtasib a filɛ jama bila a bolo bi don tɛmɛna n'i y'a fɔ a yɛrɛ ye k'a bɛ se nin yɔrɔ la a kun tɛ da la nin bɛɛ ye Ala ka dɛmɛ de ye a n'a ye Ala ɲɛ siranya min bila a ɲɛfɛ a ka baaraw la o de ye Haidara se nin yɔrɔ la bi Seyida o la ɲininen don anw fɛ ka kɛ Haidara ladegeba ye parce que a ka wele bɛɛ kɔnɔ a ma foyi yira an na an ka siran Ala ɲɛ kɔ n'i kɛra faama ye siran Ala ɲɛ i k'i ka jamana mara ni Ala ɲɛ siranya ye n'i kɛra dutigi ye siran Ala ɲɛ i k'i ka dudenw mara ni Ala ɲɛ siranya ye n'i kɛra jamatigi ye siran Ala ɲɛ i bɛ jama min ɲɛfɛ i k'u mara ni Ala ɲɛ siranya ye ni Ala ɲɛ siranya sabatira yɔrɔ o yɔrɔ la Seyida juguw bɛ ɲɛ wajibi ni a y'a ka kuma bɛɛ sinsin jugu de kan ni Ala ɲɛ siranya sabatira juguw bɛ ɲɛ sa Ala ka hakili ɲuman di an ma an karamɔgɔ ka kuma tɛ se ka fɔ ka ban Seyida mais an nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ 12 mai an b'a fo Ala ka faamuyaliko ɲuman di hali bi Ala ka an yɛrɛ sɔrɔ karamɔgɔ ka Ala ɲɛ siranya ɲɔgɔn na an y'o de fɔ lajɛbaga ni lamɛnbagaw ye an bɛ 12 mai kɔnɔna de la an fa ni an karamɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara ale ka san 71 sɔrɔli o nisɔndiya an b'o kɛnɛ de kan hali bi an bɛ segin ka na an ka malimatu ma n'o ye Seyida Mariam Dole Seyida Mariam an fa ni an karamɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara ale ka faso kanu i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye faso kanu b'a la cogoya min alhamdulillah masha Allah Seyida ne ko faso kanu kɔni kuma banna ye ne cɛsiri ni wulikajɔ ye a bɛɛ bɛ ka kɛ ni faso kanu de an karamɔgɔ y'a faso kanu
kanu cogo la ne yɛrɛ t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min o ye faso kanu a dan ne la sabu faso kanu yɛrɛ fana filɛ nin ye o ye fasoden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka hakɛ yaasa e ka kɛ ɲumankɛla ye f'i ka kɛ i faso fɛ yaasa i ka se ka juguman ye k'a to yen f'i faso kanu ka k'i la o la fɛn bɛɛ de ye faso kanu ye k'a dɔn k'a fɔ ala de ye e kɛrɛnkɛrɛn k'e bila nin yɔrɔ in de la o la o yɔrɔ ni yɔrɔ man ka kɛɲɛ dɛ faso kanu bɛ an karamɔgɔ la kosɛbɛ kira b'a fɔ a ka hadisa la kisi ni nɛɛma b'a n'a so dungo ye hubbul watani minal iman o la ni an y'o hadisa in lajɛ i b'a ye k'a fɔ an karamɔgɔ limaniya jɔn don da ka diɲɛ ka kala bi yɔrɔ caman ka kala nka an faso maliba ale fana ka kala mais o n'a kalaya bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ a n'a ka sɛbɛdon bɛɛ lajɛlen bɛnnen don faso in bɛ se ka sumaya cogo di o de la an bɛ ala de deli a bɛ minnu fɔ ala ka faamuya ko ɲuman di mɔgɔw ma ne bɛ segin k'o de fɔ kuma bɛɛ ni ne y'a ye mɔgɔ min bɛ Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara juguya n b'a fɔ n k'a m'a faamu de mɔgɔ mɔgɔ y'ale dɔn k'a faamu i tɛ se k'a juguya cogo t'a la fewu a ye hɛrɛ de kanu ni ɲɛnamaya in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso malisigi ma nɔgɔ sabula jamana dɔw bɛ yen olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛ mais maliyɛn yɛrɛ de ka jugu a den ma jango ne ye mɔgɔ min wulila k'i bɛ kɛ ɲumankɛla ye k'i bɛ kɛ sɛbɛkɛla ye fo ala ka dɛmɛ dɛ o de la an karamɔgɔ ala ka dɛmɛ b'a nɔfɛ an bɛ ala de deli fana kuma bɛɛ lajɛlen na ala ka sabati a bɛ mun kan o ye ala ka kumakan de ye o ye ala ka diinɛ laseli de ye o ye tiɲɛ fɔli de ye i n'a fɔ a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛn o mun ma ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ o la o tiɲɛ dɛmɛli dɛ o de bɛ se k'a to adamaden yɛrɛ fana i bɛ se ka i seyɔrɔ caman sɔrɔ i sagoya la ni adamaden ye i faso kanu seda an ye kira ka hadisa fɔ i bɛ limaniya dɔ sɔrɔ ka bɔ i dusukun na e b'a ye k'a fɔ fɛn o fɛn n'a ka di e ye i b'o de kanu ni i faso kɔnɔna ye fɛn o fɛn ye gɛlɛma ye i t'a ɲɛsin i faso ma o la an bɛ gɛlɛma mun kɔnɔna na bi an b'a ye k'a fɔ lamɛnli ma kɛ ka taa kumakanw ma tiɲɛ kumakanw ma ani ladilikanw ma an karamɔgɔ b'a fɔ kuma bɛɛ lajɛlen na jango kɛrɛnkɛrɛnnenya la mawuludu kɛnɛw kan san o san a b'a fɔ k'a bɛ kado di jamana ɲɛmɔgɔw ma o kado ninnu fana a b'a di ni kɔnɔnajɛya ye wa a b'a fɔ cogo min na fana n'a minɛna ka baara kɛ n'a ye a nɔ bɛ ye ka da kan kuntigi Sherifu Usmani Madani Hayidara ale ye donjan yebaga de wallahi a yɛrɛ jɛɲɔgɔn kɔrɔw b'o fɔ a bɛ kuma dɔw fɔ tile dɔw la olu yɛrɛ b'a fɔ ko nin yɛrɛ na ni kuma in bɛ bɔ min mais an bɛ taa se wagati ma dɔrɔn a ye mun fɔ bɛɛ b'a fɔ ko a ko nana koyi o la ale ye donjan yebaga ye ala de y'a kɛrɛnkɛrɛn fana n'o place ɲɛ o la bɛɛ kan ka bɛɛ bonya ni ala ka sɔn di cogo ye an karamɔgɔ ka faso kanu n'a dɔnna a ye a bɛ mun fɔ k'o lamɛn ka baara kɛ n'a ye wallahi an bɛ ni gɛlɛya mun kɔnɔ an tɛ sɔrɔ nin kɔnɔ wa hali sisan fana n'a sɔrɔla ka lamɛn fasoden ɲumanw ka fara a ka dusukun ɲumanya la ka an faso in jɔrɔ an bɛ se ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ yɔrɔnin kelen faso kanu dan ye an karamɔgɔ a ye faso in hinɛ minɛ kosɛbɛ seda e yɛrɛ k'a lajɛ ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔ ɲɛnɛmaya tɔnɔ fɔlɔ ye jumɛn ye o ye kɛnɛya de tuma min na an karamɔgɔ y'a ye a Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara tiɲɛ don ko gouvernement de kan ka jɔ ni kɛnɛyasow jɔli ye o ye laada cogo ye mais ale y'a dɔn k'a fɔ fasoden ɲuman kelen-kelen bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ faso kɔnɔ o bolo ma a ye ŋaniya siri dɔgɔtɔrɔso jɔli la bi na an bɛ yɔrɔ min na dɔgɔtɔrɔso 35 mɔgɔ min b'o kɛ a faso kɔnɔ a seda o tigi o ɲɔgɔn hali n'a ɲɔgɔn bɛ yen a ɲɔgɔn ma ca dɛ o ye faso kanu dan ye seda an filɛ nin ye teleso min yɛrɛ kɔnɔ yan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka cɛsiri ni aw ka kɔnɔnajɛya la ani ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kunnafonili la an bɛ aw fo o la kosɛbɛ telesiri fula nana kuma min na
o y'a sɔrɔ adamadenw ka telefilɛ yɛrɛ kun tɛ ten mais kabe kuma min na telesirifula sinsinna adamadenw bɛ se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ cogo di kunnafoni mun b'o nafa ka tila k'a fɔ kan mun fana bɛ yen n'o b'o mɛn o y'a to mɔgɔw ye telesirifula kanu o dalu kɔnɔ o bɛ bɛɛ bolo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a ye kuma caman ɲininkali bɛ kɛ mɔgɔw la hali minnu yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ o tɛ telefilɛ dɛ mais sirifula tele kɔni o tɛ sɔn kow ka taa ka olu dan sabu fɛn fɛn bɛ bɔ a la a bɛɛ lajɛlen nafa de o la an karamɔgɔ ye faso kanubaga ye o de la a ye a jija sɛbɛya ma ka tila ka sɛbɛ kɛ ka tila ka a dɔnbaga n'a kanubaga a n'a ka kalandenw k'o bɛɛ lajɛlen su ka bila sɛbɛkɛ la sabu hadamaden y'i yɛrɛ de la an bɛ an karamɔgɔ fo la ka fasoden ɲumanya la an bɛɛ lajɛlen ye o tɔnɔ sɔrɔ an ye dɔgɔtɔrɔso ni telesirifula fɔ fara ka jamana o jamana fana ne kunfinya ma kɛlɛ a ma nɔgɔ matarasaso fana dama mun jɔlen don hakɛsi t'o la o la dɔrɔn an bɛ surunya kuma la ka bɛn wagati yɛrɛ cogoya ma n'o tɛ dan si tɛ an karamɔgɔ ka faso kanu na an b'a fɔ a ka faso kanu na halisa ko Ala k'a simaya san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an n'a a kɛnɛna inshallah an b'i yɛrɛ fo k'i barikada k'a ɲini Ala fɛ san 71 o caman bɛ Ala bolo Ala k'o fara ni cɛkɔrɔba ɲuman si kan an bɛ segin ka na an ka Malimatuma Mama Sila ka da wagati cogoya kan wagati bɛ ka surunya kuma laban jumɛn b'i bolo ani folikan Sida an bɛ kumakan laban min fɔ k'a fɔ bɛɛ ye i n'a fɔ Sida bɔra ka fɔ cogo min na an karamɔgɔ yirali kɛ malidenw na a mɛnna Sida ko don y'an yebaga don siga t'o kuma in na n'i y'a lajɛ a bɔra ka kuma an ka jamana bɛ cogo min na n'o ye basigibaliya bɛ jamana kɔnɔ karamɔgɔ ye nin fɔ san caman don dɛ n'a ye mɔgɔ min b'a ka kaseti kɔrɔw lamɛn a ko fɛn dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ malidenw a y'a janto a la a ko sanu t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ jaman t'a sɔrɔ k'o ye basigi ye basigi de tun bɛ Mali kɔnɔ yan walahi n'i nana Mali kɔnɔ ni fa t'i bolo e bɛ fa sɔrɔ i yɛrɛ la yan i bɛ ba sɔrɔ i yɛrɛ la i bɛ jatigi sɔrɔ i yɛrɛ la i bɛ badenw sɔrɔ i yɛrɛ la Mali kɔnɔ e dunna min nana mɔgɔ si tɛ siga i la e bɛna minnu fana sɔrɔ yen nɔ n'olu ye jatigiw ye i fana sigalen t'u la a dalen don ɲɔgɔn na mais bi bi in na si dan tɛ sira dunan bɛ minɛ e fɛ e t'a dɔn o la karamɔgɔ ye donjan yebaga ye o la Sida ka mun fara a kan karamɔgɔ ka ɲumanyaw a ka kuma tɛ ku wagati kɔnɔ Sida ye tireso fɔ n'an filɛ wagati min na sisan hijidenw filɛ Makan Sida tuma min na an karamɔgɔ ye hiji taga daminɛ a taara ye hiji bɛ ka kɛ cogo min na ale faso denw fɛ vraiment Haidara miiri la a taasira o hinɛ ye a minɛ Sida hiji nafolo bi manamana ko tɛ dɛ e k'o bɔ ka taa fɛn na ka tila ka t'o kɛcogo lajɛ vraiment a ma nɔgɔn Haidara ye Ala deli a ko Ala ka agence nɔgɔya ale ye ale bɛ hiji kɛcogo ɲuman jira silamɛdenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya a fasodenw nka n'an ka fasodenw komi an bɛ ka kuma Mali kɔnɔna kan sinon Haidara ka hiji ɲɛ jira jamana bɛɛ y'o nafa sɔrɔ ne ma taa hijira fɔlɔ mais minnu taara hijira u ko agence sirifila minnu ma taa agence sirifila fɛ dɛ a ka di mɔgɔ wɛrɛw ye ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan u bɛ caman de bɛ tugu agence sirifila hijidenw nɔfɛ pour que u bɛ se k'u ka bato kɛ ko ɲuman kɛ cogo min na hɔrɔnya yɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ ka se k'u ɲɛ dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kan ka taa yɔrɔw yazura a kɛra Sherifu Usumani Madani Haidara sababu ye o la Haidara ka ko ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ mais a sera ka nin bɛɛ kɛ cogo di dɛ Sida Ala ka kula ni haya kelen o la an bɛ lajɛbagaw fo o wagati ye wagati ye inshallah Sida an b'i fo kosɛbɛ an filɛ 12 mai kɛnɛ de kɔnɔ ka Ala deli san caman 12 mai Ala k'o jira an na Haidara san 71 tuma dɔ la a bɛ hakilina kamana gan a sera ka nin bɛɛ kɛ cogo di nka kabako de bɛ Ala ka ko la n'Ala ko a bɛ min kɛ a b'a kɛ an bɛ Haidara fo Haidara ye nɔ ɲuman to a kɔ sabu a yɛrɛ b'a fɔ kuma bɛɛ ko hali n'ale sara bi ko foyi ma tiɲɛ
an yɛrɛ minnu ko an b'a fɛ sa an ka se ka nɔ to an kɔ min bɛ se ka lakale nin ɲɛnamaya in kɔnɔ si ani kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o d'a ma a n'a ka denbaya ala k'o kɔlɔsi ala k'a to jamana k'a faamu ala k'a to diɲɛ k'a faamu an b'a fɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ni baraji. Allah ka bɛɛ sara ni hɛrɛ an bɛ segin ka na Seyda Mariam Dolo ma Seyda Mariam dugawu do kan jumɛn b'i bolo? An bɛ ala de fo ka barikada kuma bɛɛ lajɛlen na halisa ala k'an jiden faamu ɲuman na amina rabi an sɔn kodɔn na an karamɔgɔ kuma bɛɛ an b'a kalifa ala ma san caman bɛ ala bolo ala k'a di Seyda mama y'a fɔ san 71 ne y'a ka baarakɛlaw ye i b'a fɔ ko san 70 baarakɛlaw o la ala ni ce an bɛ ala deli 12 mai ɲinata ala y'a yira an kɛnɛ na san caman ta ala k'o yira an kɛnɛ na n'an y'an karamɔgɔ fo kuma o kuma an bɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bangoni Janginɛbugu la an baw ka fara an ka seyidu n'an ka seyidaw kan ala k'o bɛɛ simaya sabu ninnu bɛɛ lajɛlen nɔ de an karamɔgɔ kɔ mun tɛ se ka fɔ ka ban o la bamananw ko ten ko kuma mun bɛɛ tɛ se ka fɔ o bɛɛ tɛ to tobali fana ye an bɛ surunya kuma la yan n b'a fɔ asalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatulahi. Kuma ɲana an b'i yɛrɛ fo k'i barikada ka foli kɛ an ka malimatuba fila la u nana ka na an tulo nɔgɔbɔ ka sanga ni an fa n'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale ka san 71 sɔrɔli o nisɔndiya hukumu kɔnɔna la an bɛ aw yɛrɛ fo k'aw barikada k'a ɲini ala fɛ dɔnniya nafama ala k'o di an n'aw bɛɛ lajɛlen an bɛ 12 mai min kɔnɔna la an fa n'an karamɔgɔ ale ka san 71 an b'a ɲini ala fɛ san 71 o ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o fara cɛkɔrɔba in si kan cɛkɔrɔba in hamina ni maliyɛn den bɛɛ lajɛlen de i bɛ diinɛ la o i tɛ diinɛ la o maa d'a ma i ye hadamaden de cɛkɔrɔba in n'a bɛ se ka min k'i ye a b'o k'i ye an b'a fo ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ tɔɔrɔ min bɛ cɛkɔrɔba in kan a yɛrɛ ni ala cɛ a yɛrɛ de b'o dɔn ala ka tɔɔrɔ in wuli ka bɔ a kan fɛn min fana a b'o ɲini ala fɛ a yɛrɛ de b'o dɔn ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn ye k'a mɛn an kɔrɔ ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye cɛkɔrɔba in ɲɔgɔn man ca an bɛ dugawu de kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala kun y'o garisɛ don min na o de ni an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ yira an na. Haidara mi baya la idu orofo kwa fara bani sika sangura fara bani sika bega sewa duzume sera ansaru yo duzume sera fanta fala uji tawado haidara dedo yatime deo demevado haidara dedo silame jigido haidara dedo haidara madne wadnena haidara dedo musoche sabata jigido haidara kafo haidara e bayala idu warofo je kwa farabani sika sangura farabani sika bekanyali haidara mi yake alaye haidara yake kiraye haidara yake ala koso nematulai adi atulai kenaka bwana ani lara kolatige bani kawele haidara ifunisire jigi acha mambe bani bolo haidara la tamani kuna wolode haidara kera koro fere dia kono tamani kwa ka barika daye jane moriye ndeyine mahula alamiso haidara mimba ke kini wolola ninu manguru te bwa kalama bani gawele dere 12 mai sera
Jara tungara che dus mesera Fatima la tara che ma dus mesera Aisha kulubali che Alima dara mesa che dus mesera nani wele Haidarallah ya bani Fatina barikata madaye kamoto kile barikadaye kadinde ni malilai wa rasuli alanya sranya sirbuke doara de duzu mesera haidara ka duzu mesera jafati uba fenchi bani duzu mesera juya ba ma fenchi bani duzu mesera haidara mi baya lai duorofo ko fara bani sika bengana sika tenani kuma e chede Bajeliba ikambe slame a visa tigi de ma ni kera slame ke walma e kera slame musoye ne bi fega do slame avion ono figa temeni ba madani de shifuke aka visa dima haidara min sona ka ke mali slame o ka tomba ho conseil islamique du Mali manyema e haidara min kera mali al slame dine nyama o ka jagruba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema e al-Islamé de meto ansaru nyajoro de do afa anankara mogo aseyi Sherif Ousmane Madani Haidara duzu mesera Haidara ka duzu mesera Haidara mi bayanda iduoro kwa farabani sika tangura farabani sika daga sewa o bisimila Sherifla Jakan Sokan ni watina amado biye domba an karamɔgɔ ɲuman bite seli ma bite don gansan le 12 mai 1955 le 12 mai 2026 ɲina ye a san 70 ani kelen kira mɔden n'o ye Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ale bɛ ala ka dugukolo kɔ kan Sherif Ousmane Madani Haidara min ni a ka nali kɛra koba ye dugukolo kɔ kan n'a ka nali kɛra nafa ye n'a ka nali kɛra hinɛ ye i n'a fɔ a fɔra a mɔkɛ ma cogo min na wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Sherif fana ka nali kɛra hɛrɛ alakira manto ma sallallahu alaihi wa sallam n'o o nadon sera o don man ka kɛ don gansan ye maaw bolo diɲɛ kan ka bɔ o don kalama o kama le 12 mai mana se san o san diɲɛ fantan ani naani bɛ bɔ a kalama diɲɛ bɛ mun na ka d'a kan koba de don donba de don an bɛ o hukumu kɔnɔna la Sherifla TV ma to kɔ le 12 mai ɲɛnajɛw la ka maaw wele ka na kɛnɛ kan ka na kuma an ye Sherifkɛ kan a dɔnbagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an karamɔgɔ an bɛ a fo kɛnɛ in kan nɔ Elhaj Amadu Diallo kabini mɛ kalo jɔra a kɛnɛ bɛ ka kɛnɛ sigi ka témoignages caman sigi sen kan walasa ka kuma an ɲɛ an ka yen Sherifkɛ kan a ye baara minnu kɛ ani a ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ minnu bɛ sen na fo ka na se nin waati ninnu ma o hukumu kɔnɔna la an ka bi kɛnɛ kan an ka wele sera Sherifkɛ jɛɲɔgɔn dɔ ma a dɔnbaga dɔ ma a ka kalanden dɔ ma ani a baarakɛɲɔgɔn n'an bɛ se k'a fɔ ten n'o ye Basidi Kulibali o min ti maa dogolen mili in kɔnɔna la o ye jɛkulu in kɔnɔna la Basidi Kulibali général ni dɔw yɛrɛ ko ŋanatigi c'est ça Basidi Kulibali assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kori basi t'i la ma basi foyi tɛ na dakunya fila foli kan an filɛbagaw ye yan'an ka don baro kɔnɔ alhamdulillahi rabbil alamin naam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim naam wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam kan naam an ala fo ka ala barikada o ka kan kan sigi ni ala tɔgɔ ye ala min ye fɛn bɛɛ tigi siga t'a la ka sɔli kɛ ala kira kan a n'a so dingo sanumaw ka sɔrɔ ka an karamɔgɔ a n'an fa a n'an jigi a n'an ladonba a n'an kɔrɔtaba Allahu akbar k'a fo min tɔgɔ ko Sherif Ousmane Madani Haidara ne basan de don k'a ka famille bɛɛ fo bi donyaba in na ala sago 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 tigi ye ala ye Sherif Ousmane Madani Haidara le 12 mai a dɔnbagaw la i bɛ se ka jate a dɔnbagaw fɛ siga t'a la dakuruɲa dama dama na e bɛ se ka mun bi san kɛ ka nin question jaabi siga t'a la a ti ban o tiɲɛ i b'a dɔn telela ko ye waatinin ko de ye ko don o tiɲɛ kow man jan
ni ko mɔgɔ tugura Seri Usmani Madani Haidara la bɛ mɔgɔ n'a jɛra i tɛ se ka foyi fɔ Haidara la i bɛ fɛn fɛn fɔ a la fɔlɔ o b'a ka hinɛ kɔfɛ a ka hinɛ Haidara bɛ hinɛ a ɲin na a bɛ hinɛ a jugu la bon tuma dɔw la anw tɛ maakɔrɔba ye mais t'o ye ka caya adamadenya la a bɛ hinɛ a ɲin la cogo di bani bi nafakati min kɛ maa dɔw ye k'a sɔrɔ Ala t'u dɔn o caman kɛra ne yɛrɛ ɲɛna gitɔrɔndaw fɛ voyage sira fɛ yɔrɔ caman karamɔgɔ delila ka taa dugu dɔ la a sen fɛ sɔgɔmadaya fɛ ni karamɔgɔ tun bɔra 9h waati ka mɔgɔ reçoit daminɛ mɔgɔw bɛ na k'u nana dugawu ɲini mais ni mɔgɔw nana dugawu ɲini na mɔgɔ 10 o 10 i b'a sɔrɔ 3 nana Haidara dugawu kɛ ɲɛ n ka hami na mais 7 bɛɛ na kun ye ko Haidara de ya ɲɛma Ala kama karamɔgɔ delila ka a kunna wari di o la ne ɲɛna don dɔ k'a kunna wari di k'a ba ka don so kɔnɔ foyi t'a kun bilen k'i sigi ka Ala kɔnɔ Haidara o de la ne bɛ dɔnkili da n b'a fɔ ko hinɛ masa ni makari masa ne to k'o fɔ Seri Usmani Madani Haidara ma dɔnkili man di nka a kɔrɔ de don siga t'a la bon ala an filɛ nin yɔrɔ min na 12 mai mana se fan bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ a fɔ mun na ko nin sago ye kɛcogo ɲuman na minnu m'a faamu fɔlɔ Ala ka faamuya ko ɲuman d'u ma an bɛɛ ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ mais an filɛ nin kalo min na kan ni nin lahalaya in tɛ anw bɔra Côte d'Ivoire sisan anw ni a ka golokansigi min ye Sherif Ahmed Tijani Haidara ye an ye kalo kelen ni ŋaɲati kɛ Côte d'Ivoire jamana kan siga t'a la diɲɛ dila kɔni ɲina 12 mai na mobilisation min tun bɛ Ivoiriyɛnw bolo ani Burukinabew bolo ka na Mali kɔnɔ yan kan a tun ka bon kojugu non vraiment fa tun ka kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ a ka di Ala ye tan siga tɛ Ala de y'a kɛ tan ka hinɛ de kɔnɔna na mais Mali bɛ hinɛ sɔrɔ a la jamana wɛrɛ bɛ hinɛ sɔrɔ a la a fɔ mun na ni mɔgɔ minnu bɛ na karamɔgɔ ka 12 mai kɛ a fɛ yan ni Côte d'Ivoire bɛ na ni carré 20 ye Burukina ka na ni carré 20 ye mais yanni k'u bɔ Côte d'Ivoire ka se yan u bɛ carburant kɛ carré kɔnɔ dɛ mais n'u bɛ t'u ka jamana fɛnɛ kan u bɛ carburant ta Mali fɛnɛ na Côte d'Ivoire ye hɛrɛ sɔrɔ Burukina ye hɛrɛ sɔrɔ Mali fana ye hɛrɛ sɔrɔ a la siga t'a la bon nin ye fitinin ye komi ne yɛrɛ waati e ye waati min fɔ o de ka dɔgɔ n'o tɛ i bɛna kuma miɲɛ de wuli bi vraiment labɛn ne yɛrɛ de nalen don kuma yɛrɛ kan Basiri n delila k'a ye seli suruyalen ne ka guwa bɛ karamɔgɔ ka da kɛrɛfɛ denmisɛnninw ye u bɛ tɛgɛrɛ tulonkɛnin kɛ ka munumunu ɲɔgɔn fɛ denmisɛnninw ka mɛn ko seliba k'a teliya ka se sa ko n'o kɛra ko Haidara bɛna sagajigi ba di anw ka ba ma san o san bon e ka nin lajɛ ta simindenninw u tɛ foyi kalama ko seliba k'a teliya ka se ko Haidara bɛna sagajigi ba di anw ka ba ma denmisɛnninw ye nin fɔ ne yɛrɛ ɲɛna o n'a ɲɔgɔnna caman i b'a dɔn i y'a fɔ cogo min na tele baara ye waati ko de laɲini ye dɔrɔn ka don yira maaw la don kana tɛmɛ maaw kan wa hali ne nin tɛ fana maaw bɛ don in dɔn koyi don yɛrɛ de y'a yɛrɛ labɔ siga foyi t'a la i b'a dɔn Sherif Usmani Madani Haidara wele da ani message dɔ de nana o kɔrɔ ani cikan dɔ de nana ale ni cikan min nana o ye jogoko ye tiɲɛ don a ye jogoko de fɔ kabini kun a y'o de fɔ kunasini a y'o de fɔ bi wa Ala ka sini yira an na a b'o kɛlɛ kɛ a ye jogo de fɔ an ɲɛna e ni Haidara ka jɛ kɔnɔna la i ye jogo jumɛn ye a la jogo min ye e yɛrɛ sama kosɛbɛ n'i ma dan sɔrɔ a la a ka jogo min na ka nin ɲininkali nin fana bɛ san ba ne kabini Ala ye n da ko ne bɔra an ka dugu la Bɛlɛdugu ka na tugu Sherif Usmani Madani Haidara nɔfɛ kabini Ala ye ne da ma jugujuguya la mais fɛn dɔ yɛrɛ de bɛ Haidara la i b'o tigilama de ɲini kunun ni bi ne ma fɔ a tɛ yen mais a man ca
jamana kɔnɔ kan ko e ni ne ka kɛ kelen ye an bɛɛ ka kɛ kelen ye diinɛ ni ne bɛ Muhamadu ka diinɛ na ne k'o kɛ ni e t'o la e bɛ min na e k'o kɛ mais an ka adamadenya ɲuman kɛ an faso la ani diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ka bɛɛ gasi sigi sigiɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn gasi sigi bolisɔnna ka silamɛ gasi sigi silamɛya ka kerecɛnya gasi sigi hadamadenya an ka jɛ an ka don kulu kelen kɔnɔ mais bɛɛ k'i ka diinɛ labaara a baara cogo kan mais an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbe la ko n'an sera lahara k'a bɛ ɲɛnabɔ Allahu akbar kan ɲɛ bɛ nin ko in na mɔgɔw de bɛ tɛmɛ na ne ma dan yɛrɛ de sɔrɔ Allahu akbar o dɔ ye ni nin faamuna basigi bɛ na mais n'i y'a ye n k'i ma ko nin question ninnu bɛ tile ban ne b'a ye maa min bɛ kuma jugu fɔ Seku Usumani Madani Hayidara yɛrɛ ma a mɛnnen kɔrɔ kɔ ka tila k'a fɔ hadamadenw ye a ye ne Hayidara ka ko to Ala ma maa si kana kɛlɛ kɛ ne dɔgɔyabaw fɛ n b'a to Ala n'a ka kira ma sinon kana jama b'a bolo ni Hayidara ye tabale gosi bi k'a fɔ n ka jama k'a kɛ tan n'o kɛra ɲuman ye alhamdulillah nka n'a ma ɲuman fɔ a bɛ kɛ baara ye dɛ nka ko non siga t'a la a ye ne ka ko to Ala n'a ka kira ma ka nin kan ka nin kuma nin kan ka hakilitigi sɔn hakili la diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na ka se kiyama don ma an bɛɛ ka bɛn kelen ma bɛɛ ka bɛɛ to bɛɛ dɛmɛ la ka nin ɲɛ bɛ nin ko in na mɔgɔ caman de tɛ nin dɔn mais nin yɛrɛ de ye diɲɛ sigi k'a ye i bɛɛ to ne de ye sigiɲɔgɔnma ye ni ne ma don e gasi la e ma don ne gasi la an bɛɛ bɛ diinɛ dɔ la o jagoya tɛ ko ne fana ka taa e ta la jagoya yɛrɛ tɛ e ka don ne ta la mais an bɛɛ k'an ta kɛ an ka ɲɔgɔn bonya ka nin ka bon ne bolo kojugu sigi bɛ diya ni sigi bɛ diya nin ka bon ne bolo kojugu ne b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ nin ka bon ne yɛrɛ de sidi bolo kojugu ani a ka hinɛ hali ɲina kalandenw ne kan ka wari bɔ k'a di karamɔgɔ ma ka dugawu ɲini a fɛ kan hali ɲina karamɔgɔ ka zikiri dala dɔ bɛ a y'o bila ka taa hiji la an b'a barika da bilahi fɔ lahara a tɛ bɔ an kɔnɔ ne min bila ka kuma en 2017 ne taara hiji la mais ne yɛrɛ hijira ale yɛrɛ kanu kosɔn burukina bɛ dɔ de bɛ yen ko Solomani Gira o de ye ne hiji Hayidara kanu kosɔn an bɛna sigi aw n'a ni ɲɔgɔn cɛ relation an bɛna sigi o ma nka i da sera jugubaw ma i b'a dɔn jugubaw dɔ ye hɔn fonisere jugu min bɛ maa nina jugu bɛɛ k'i fɛ Sidi i mana ban maa la cogo cogo n'a k'i ma hɔn maa tɛ se k'i kun firifiri hɔn na dɛ e bɛ siga t'o la Sirikɛ ka ko Sirikɛ ko fonisere don e bɛ se ka mun fɔ a ka fonisereya la bon fonisereya in n tɛ se ka fɔ ka ban san o san sunkalo la sunkalo b'a sɔrɔ ko ka ca a gwannen don koyi sunkalo kalo la dutigi ɲuman bi dépense min kɛ sunkalo kalo la kalo 2 kalo 3 dépense bɔ a calculé na a ka ca kan karamɔgɔ bi dépense min kɛ sunkalo la a bɛ malobɔrɔ min di k'a ban fandaw ma sunkalo la a bɛ ɲɔbɔrɔ min di fandaw ma sunkalo la a bɛ sukarobɔrɔ min di fandaw ma sunkalo la a bɛ nafolomugu min di fandaw ma sunkalo la ne ma dala ni ale Hayidara yɛrɛ bɛ se k'a sɛbɛn ka ban a yɛrɛ t'a dɔn ne kɔni ma da la ne ma da la k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ jate min di k'a fɔ k'a yɛrɛ b'a jate dɔn ne m'o dɔn Allahu akbar Ala b'a dɔn mais a kɛra Ala ɲɛna parce que anw minnu y'a ka dɔnkilidalaw ye san o san a bɛ sukarobɔrɔ de da malobɔrɔ kan anw y'a ka kalandenw de ye mori bɛ n'a kuru tanu mais an mana k'u k'a d'an ma koyi mais san o san min bɛ kɛ anw yɛrɛ ye san o san de don ye kan o bɛ fɔ bɔ mawuludu o mawuludu karamɔgɔ b'a ka zikiri dɔ sɔn nafolo la o caman de kɛra hali ne t'a san kɛ da dɔn bon ani minnu bɛ kɛ kɛrɛfɛlaw na
mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ se ka Haidara ka ɲumanya yɛrɛ de fɔ k'a ban o maa tɛ yen ni kunkolotigi sɛgɛnna yɔrɔ min na ni min jigin'i kun na i b'o fɔ ni min ma jigin i kun na dɔ wɛrɛ an b'a tɔ fɔ. I bɛ tɛmɛ o kan. I da sera zikiridalaw ka kuma ma ɲininkali yɛrɛ tun bɛ nana yen dɛ zikiridala hakili tɔn b'aw bolo aw labɛnnen don tɔn min kɔnɔna la ansar zikiridalaw aw zikiridalaw ni ma fili ka aw ka diinɛ dɔnkilida in aw b'a da cogo min na a jɔyɔrɔ ka bon o ko in kɔnɔ kosɛbɛ kojugu aw yɛrɛ zikiridalaw aw ni Sherif Usman Madani Haidara cɛ aw cɛla bɛ cogo di? O ye cɛɲɛ da ye kaningo ni i ye Haidara ye i ye hinɛ de ye ɲɛ na. Allahu akbar. ni ɲɛ dara Haidara kan i ye hinɛ de i ɲɛ dalen hinɛ kan. Ala ka ɲɛ da kan siɲɛ caman. Parce que anw ni a cɛ a den y'an ye a ka kalanden y'an ye a bɛ makari an na a bɛ hinɛ an na c'est-à-dire n'i taara ko ni karamɔgɔ ye ɲuman kɛ anw ye n'an taara an bɛ taa bonya barika da a bɛ e yɛrɛ lamisɔndiya cogo min na ka tila ka dugawu min k'i ye e ka n'i t'a fɛ ka fanga ma de. Allahu akbar. Wallahi nin cɛkɔrɔba in ne bɛ n gansan ma Ala n'a ka kira ma Ala ka si de di Haidara ma n'o kɛra mɔnɛ bɛ bɔ maanifinya na mɔnɛ bɛ bɔ silamɛya la parce que mɔgɔw ka limaniya kɛcogo tɛ kelen o dɔ bɛ e da sera a ma kan fɛn bɛ dɔ fɛ o tɛ se k'a di maa ma ka ca caman se bɛ dɔ ye o tɛ se ka kari nka min ka bon o bɛɛ ye k'a dɔn karisa yɛrɛ de tɛ ne fɛ tiɲɛ na dɛ ka tila k'o sɔn ni Haidara tɛ ne m'o ye Haidara bɛ a jugu dama min sɔn n'o yɛrɛ bɛ tila ka na ko karamɔgɔ ne tun t'a dɔn e bɛ tan karamɔgɔ yafa ne ma Ala n'a ka kira kama. Basi a b'o fana kɛ. O de miliyari bɛ kɛ san kɔnɔ. E ni sɔn o cɛ mɛ jugu ka. Walahi Sherif Usman Madani Haidara b'a dɔn karisa tɛ ne fɛ a bɛ nafakati k'i ye e yɛrɛ de bɛ tila k'a fɔ karamɔgɔ yafa ne ma tiɲɛ na ne ye nin vi kɔ karamɔgɔ o de miliyari de bɛ yen k'ani k'u ko tɛ dɛ nin camanba de kɛra ne ɲɛna. Allahu akbar. Bon o kɛbaga man ca n'anw dɔw don n ka yafa ma ye tiɲɛ nka ka tila k'i sɔn o ye ko ye koyi n ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen bilahi an sigilen bɛ 12 mai de kɛnɛ kan Kano n m'a f'i ye n bɛ ka chauffer dɔɔni Haidara ye étage de jɔ k'a ban pewu ka cɛkɔrɔba in ta o y'a sɔrɔ n'a ye ko k'u ka cɛkɔrɔba in dɛ cɛkɔrɔba in ne ko ka d'a ye n'an nana juma na an bɛ ɲɔgɔn fo karamɔgɔ y'a bila ka taa hiji la o kɔfɛ ka mobili kura san ka d'a ma ka tila ka étage jɔ ka cɛkɔrɔba in wele ka taa fɔ a ye ko étage jira a la quoi ko nin so ko n ye nin jɔ sisan ko nin bɛ cogo di cɛkɔrɔba yɛrɛ de nana nin fɔ ne ye Ala n'a kira a ko karamɔgɔ k'i ka nin so in k'i ye so caman jɔ ko mɛ ko i ka nin so ka ɲi n'i ka so caman ye o cɛkɔrɔba fana ŋaniya ka ɲi ko a k'a tile filɛ ko n ye nin d'e ma Ala kama cɛkɔrɔba ye min kɛ a bɛ kasi a mɛnna dɛ wallahi ne ni Ala cɛ cɛkɔrɔba taara nin fɔ ne ye fɔ juma na ko ale yɛrɛ de b'a ɲini ne fɛ ne ka dɔnkili o dɔnkili ne ka Haidara fo kosɛbɛ ko ne k'a fɔ n ko Haidara ma ko hinɛ masa ni makari masakɛ cɛkɔrɔba de ye nin fɔ ne ɲɛna ne yɛrɛ ka da la ko Haidara ye hinɛ masa ni makari masakɛ ye ne ka ɲininkali tɛ ma bɔ nin kɔrɔ ne kɔni bɛ to ka kuma in fɔ mɛ mɔgɔw t'a kɔrɔ dɔn Haidara ka hinɛ cɛkɔrɔba la cɛkɔrɔba de ye nin fɔ ne na ko Haidara ye hinɛ masa ni makari masa o de la ne yɛrɛ de y'a fara n ka dɔnkiliw kan ne bɛ a tanu waati min na n b'a fɔ a ma ko hinɛ masa ni makari masakɛ a sɔrɔla tan de. Basiri o faamuna Basiri Kulubali a fɔra ma ko zikiri général ko ŋanatigi ŋanatigi ka sababu ŋanaw caman b'i bolo ne Basiri ye Basiri dɔnnen don ni a kan de Basiri fana tugura sirikɛ kɔ n'a kan de o y'ale ka diinɛ dɛmɛ cogo ye an tɛ se ka bɔ kɛnɛ in kɔnɔ hali n'a kɛra miniti 1-2 i k'i kan fila ɲɛ aw yɛrɛ b'a fɔ ko cogo di acapella wa acapella dɔ ka ɲɛ ka sɔngɔ sirikɛ la siga foyi t'a la Kanu su de ti ko mana dɔnko an ka taa fɛ waati a b'a ka télé dɔn mɛ nin fana ye ne niyɔrɔ de ye bisimila an ka taa
Abangena bani bangena Usmani Haidara bangena Abangena bani bangena Usmani Haidara bangena Le 12 mai manase dogotoro soba ubihera Abangena bani bangena Usmani Haidara bangena Le 12 mai manase kumo kono ubi barigada Abangena bani bangena Usmani Haidara bangena Le 12 mai manase yatime denu minema Abangena bani bangena Usmani Haidara bangena Le 12 mai manase falato nunu minema Abangena bani bangena Usmani Haidara bangena. Non, Nindiara. Ah, ni le basi yere. Sigatoro. Sinon comment nous nous fort. Ni doit tu dore ni le basi yere. Oui, tiens. Basili wati na tuwa kuma kunche kuma anga bocho soro borin konnala. D'accord. Nawo. Kan ami toujours ami ala fo. Nawo. Ka solika ala kra kan toujours. Ka ala deli ka wele. Haidara yi biye aka anniversaire ama yini ala fɛ san caman 1955 2026 san 71 ala an b'i deli i ka san caman di Haidara ma amin ala Haidara bɛ yatimɛ ladon min kɛ dɛ a ko kosɔn i ka san caman d'a ma amin a bɛ hinɛ min kɛ jamana la a bɛ hinɛ min kɛ fɔlɔw la a bɛ hinɛ min kɛ ala ka diinɛ na ala ko kosɔn dɛ i k'a ka masaw kosɔn dɛ i ka san caman di Haidara ma ka Haidara sago k'a ye k'a kisi juguw tɔɔrɔ ma ka jamana suma ka jamana kɛ jamanadenw sago ye an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ ala k'an bɔ a kɔnɔ ni nin kumafɔli ninnu barika ye sallallahu alaihi wa sallam Basili Kulibali an bɛ i fo i wale ɲuman dɔn siga t'a la nin waati kunkurunin na waati kuntagala ma janya nka kuma nafamanw fɔra a kɔnɔna la siga t'o la kan ni nɛn kɔrɔtara hakili bɛ fiyɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn an bɛ dugawu min kɛ sisan an bɛ dugawu kɛ aw yɛrɛ fana ye sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman ala k'o kalifa an ni aw la jɛ min bɛ aw ni Sirifila cɛ Sirifukɛ n'a ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ Sirifukɛ ka denbaya jɔra yɔrɔ yɔrɔ aw fana yera yen nɔ aw fana jɔr'u nɔfɛ i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna la sa Sherif Ahmed Tidiane Haidara e n'a bɔra ka kalo kelen ani ɲaɲa kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ sisan tu kɔnɔnaw ni ŋaɲa kɔnɔnaw na ka taa ala ka diinɛ lase k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ka aw bɛɛ lajɛlen fo k'a wale ɲuman dɔn 12 mai hukumu kɔnɔna la yanni an ka bɔ baro kɔnɔna la an ka cɛkɔrɔba ala ma hinɛna El Hadji Ami Ɲang Kayi Salo a ye message ci a yɛrɛ y'a ka sanbɛ foli lase Sirifukɛ ma a ye Sirifukɛ kanu kosɛbɛ nka ɲinan ala ye Aminiji dɔgɔya nka a ka denbaya ye weleli kɛ k'a fɔ ko u ka cɛkɔrɔba tɔgɔ la ko Sirifukɛ y'u ka cɛkɔrɔba kanu Bahami Ɲang ye donc olu fana bɛ sa Sirifukɛ ka jɔn na maa y'u fa kanu u bɛ sa u ka jɔnya la ko u ka du den bɛɛ tɔgɔ la u kɔrɔkɛba n'o ye Hamani Ɲang Vieux Ɲang a n'a dɔgɔw bɛɛ lajɛlen ko k'a fɔ Sirifukɛ ko a joyeux anniversaire san caman ala k'a yira an ni Sirifukɛ la sijan kɛnɛya ani labanko ɲuman kɔnɔna la aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh merci Allah silamɛw ne b'a fɔ walayi Haidara bɛ bamuni Haidara bɛ bamuni na cɛdenw ne b'a fɔ karamɔgɔ Haidara bɛ bamuni na silamɛw ne b'a fɔ karamɔgɔ Haidara bɛ bamuni na walayi ko Haidara bɛ bamuni na ko Segu Moriga ye ne bamuni na Yorubani walayi ko Haidara bɛ bamuni na ko Dina Cɛnɛcɛ bɛ bamuni na silamɛw ne b'a fɔ karamɔgɔ Haidara bɛ bamuni na ni ne ko Haidara bɛ bamuni na ko Dina Waraba bɛ bamuni na baba walayi ko Haidara bɛ bamuni na Madani woloden bɛ Kuludala silamɛw
basita wolude me babanina Allah ninego haidara be babanina makroba wolude be babanina silama wolude ba fongara no haidara be babanina ninego haidara be babanina bafina koroga be babanina baba Nindala haidara be babanina silama wolude ba fongara no haidara be babanina Kuniye nyuma voye biyere wani manyuma voye biyere Nindala haidara be babanina silama wolude ba fongara no haidara be babanina haidara be babanina bafuna furuga me kuludala bani Bangane tani jara furuga yemi kuludala basilano leba fongara no haidara be babanina ninego haidara be bangane fatumata furuga yemi babanina baba wallahi go wili bali be bangane tani asan furuga yemi babanina basilano leba fongara no haidara be babanina Bangane ademata furuga yemi kuludala baba Kuniye nyuma voye biyere wani manyuma voye biyere Nindala haidara be babanina basilana wolude ba fongara no haidara be babanina Kuniye nyuma nge biyere kuni manyuma nge Nindala haidara be kuludala bani Kulu bebe kulo chila wa bulundala ni bebe haidara be babanina basilana wolude ba fongara no haidara be babanina Kulu bebe kulo chila wa bulundala ni bebe haidara be babanina bani Nindala haidara be babanina bani Balabane baruja neba ufo Nindala haidara be babanina basilana wolude ba fongara no haidara be babanina haidara be babane alakira nona blai be babanina baba wallahi go haidara be babanina Kurane kalama be kuludala basilana wolude ba fongara no haidara be babanina wara be kulo chila suni kungo chane bela wili bali be kurane ka baba Ulujuba kulo chila ka bulundala ne ka basilana wolude ba fongara no haidara be babanina haidara be babanina masita wolude me kuludala basilana wolude ba fongara no haidara be babanina Nindala haidara be babanina bani Buguni sedu nebi fo Budina chemne chebe kuludala basilana wolude ba fongara no haidara be babanina Sidu tara wele nebi fo Karamogo haidara be babanina bani Burama jabi ene be fo Karamogo haidara be babanina
foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw ma tuguni ni waati na fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an y'a fɔ ye bi ye don dumanba de 12 mai 1955 12 mai 2026 san 71 ala y'o di an ka shirifkɛ ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka a jidi hayi san kɛnɛya la ka jidi hayi sisan hɛrɛ la kɔrɔta ani san kɔrɔta ala k'o di an ka shirifkɛ ma o hukumu kɔnɔ baara in ta ko sabanan na laban o bɛna boli min kan o de ye jeu de concours ye jeu de concours min n'an kun y'a fɔ ye kabini kunun k'a fɔ bi an bɛna kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi jeu ni mɔgɔ o mɔgɔ gagnera la i ka saliba de diyalen ka sabu kɛ an ka shirifkɛ n'o ye Aliyu Bɔkari Hayidara ale de y'i bolo fa k'a to ka jeu in bila sen na a ko ni mɔgɔ minnu gagnera ka lajɛliba fɛnw belebele min b'a to a tigi kɔni salilaya ko o kuma kɔni t'a la o la garizɛgɛtigi ye mɔgɔ minnu ye u k'u labɛn hali sisan nɛgɛjuru siraw bɛna labila a baara bɛna kɛ maa min fɛ o de ye an balimamuso Umu Kulsum Jaabi Aja a bɛ di alhamdulillah Bastila basi fosi t'an na ustaz an bɛ ala de tanu ka segin ka tila ka ala tanu ka tila ka segin ka ala tanu ustaz Jalo ni nin don yirali ye an na an bɛ donni min na i ko bi dugukolo kan maa bayirika caman de fana nisɔndiyalen don i n'a fɔ anw an bɛ se k'a fɔ dusukun ɲumantigi kelen o kelen mumini ɲuman kelen o kelen maliden ɲuman kelen kelenna bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don ni k'i sewa ka sanga ni nin don kɛrɛnkɛrɛnlen ye n'o ye mɛ kalo tile 12 ye san 2026 ka sanga ni an fa ani an karamɔgɔ ani an nunjuru minɛbaga Hadarat Janaba Seyidi Sherif Usman Madan Hayidara sɔrɔli ye Usa Amadu Jalo an b'a ye k'a fɔ bi diɲɛ kɔnɔ kojugukɛlaw ka bangedon o tɛ dogolen i b'a ye fasi sugu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ mɔgɔ minnu ma fɛn ɲɛ diɲɛ ye olu ka bangeli bɛ ta k'a ɲɛnamaya kuma tɛ maa min kɛra hinɛ ye adamadenya ye mɔgɔ min kɛra nafa ye diɲɛ ye mɔgɔ min kɛra jigiya ye alisilamɛya yɛrɛ ye n'o ka bangedon ma ɲɛnamaya ne hakili la fɛn fosi man ka ɲɛnamaya donc an bɛ ala de tanu ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada ni Seyidi Sherif Usman Madan Hayidara ye ka tila ka segin ka ala barikada ka duwawu fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin ni cɛkɔrɔba ɲuman ma anw dɔrɔn tɛ dɛ Mali bɛɛ de bɛ duwawu kɛ ka ɲɛsin ni cɛkɔrɔba ɲuman ye ka d'a ka fasoden ɲumanya kan ka d'a ka faso kanu kan n'i ye an karamɔgɔ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ka baara ma taa ni mɔgɔw y'a ye n'a fɔra Seyidi Sherif Usman Madan Hayidara min bɛ jigin hakili la fɔlɔ o de ye diinɛ ko ye an karamɔgɔ ka ɲɛnamaya ma dan o dɔrɔn ma a ye jɔ diɲɛ yɛrɛ bali fil alam diɲɛ yɛrɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ ye diinɛ darapo kɔrɔta nka n'i nana faso yɛrɛ kɔnɔna na an karamɔgɔ nɔ ma dogo yen fana a n'a ka kalandenw i n'a fɔ an bɛɛ b'a kalama cogo min na a ye nɔba de bɔ faso dɛmɛli la faso taali ɲɛ n'i nana kɛnɛya binankun kan fo ka taa se kunfinya kɛlɛli baarantanya kɛlɛli fo ka taa se hali sɔrɔko sira kan a Seyidi Sherif Usman Madan Hayidara a ye jɔda fa donc anw filɛ nin ye baara min na nin ye an bɛ se k'a fɔ an bɛ jamana ka yɛrɛ de ka baara la a Seyidi Sherif Usman Madan Hayidara bi ɲɔgɔnna bɛ jamana min bolo wallahi don kan ka kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛnamaya ka ɲɛsin nin cɛba in ma siga foyi t'a la o kɛlen don ka ban sabula n'i y'a jateminɛ bi bɛɛ y'a dɔn ko bi ye don dɔ ye Mali kɔnɔ n'i taara quartier o quartier la i b'a dɔn ni ansar minnu bɛ yen u ka dɔgɔtɔrɔsow la walima u ka misiriw la walima yɔrɔ yɔrɔ parce que Mali ansar bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka taa se diɲɛ yɛrɛ ansar bɛ yɔrɔ yɔrɔ jamana 40 kɔnɔ mouvement b'a bɛɛ kɔnɔ mun ye jolidi kɛ mun ye bani den minnu sɔrɔla bi cadeau mun d'u ma mun taara dɔgɔtɔrɔsow ko mun taara service daw yɛrɛ dɔw ko an b'a ye k'a fɔ cercle dɔ la o baaraw bɛ kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye ka foli lase nin yɔrɔ in na an ka Jamiyatul Ansardine a ɲɛmɔgɔbaw ma nin waati in na ka dugawu k'u ye ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la nin waati in na ka
ka foli ta ka taa Senegal kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dakar an b'a dɔn k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ caman olu bolila ka taa Bani nɔfɛ lafiya tɛ Bani ye dɛ Bani taara ka taa Senegal k'a bɛ t'i lafiya nka u n'a ta o ta ko nin ko in an bɛ taa nɔfɛ o la an b'a fɔ wɔlɔfɔw ma ko n'an ka def ana wa kɛrge maa ye kiri an b'u fɔ ko waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye o hukumu kɔnɔ an bɛ segin ka na an baw yɔrɔ an ba Tanti Jara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'an baw bɛɛ fo a ye jouer kɛ o dongo gagné minnu kɛra ale de ye a nafolo di an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka nasara o kɔfɛ an bɛ donni min na ko bi an ba Madame Haidara Tanti Fatumata ale ko Sherifla bɛ fɛn o fɛn na an k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ yen o la an ka fɛn o fɛn a bɛna ka na an boloma dɛmɛ n'a seko ye Ala sɔnna a ma bi anniversaire in na a nana ni gâteau ye Bani ja filɛ ni a kan gâteau in 12 mai gâteau ko télé mɔgɔw a y'o tigɛ ka tila ka sagaw fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye ma saga wɔɔrɔw dalen ye ko ye fɔko ban o la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Tanti Fatumata Traoré nafolo bɔra nafolo min na Ala ka barika don a la ka foli ani bonyamasegin se an baw bɛɛ ma ninnu kelen o kelen ka ko kɛta ni ɲɛ jɔra a la don min na i b'a dɔn k'a fɔ k'u ma sigi an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye o la umu mɔgɔw bɛ k'an kɔnɔ ɲininkali an ma sɔn ka caya ɲininkali 3 ka sali diya ka saliba diya ɲininkali 3 in Umu Kulsum bɛna fɔ an bɛna nɛgɛjuru sira labila ni Ala ni kira sɔnna a ma i bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye bi ka di kosɛbɛ o Sayi Jalo ɲininkali fɔlɔ o de ye an fa ani an karamɔgɔ a ka wele daminɛw la an bɛɛ b'a kalama cogo min na a kun bɛ wajulu kɛ arayida la a kun bɛ wajulu kɛ arayida la terrain min kɔnɔna na terrain yɛrɛ tɔgɔ o de y'an ka ɲininkali fɔlɔ ye a filanan o de ye hali bi an bɛ arayida kelen in na wajulu kun bɛ kɛ arayida la wajulu ninnu sen fɛ denfa fɔlɔ n'o de ye ka kɛnɛ bonya ta k'a di mɔgɔ kelen ma n'an b'a fɔ parrain o mɔgɔ fɔlɔ kɛra jɔnni ye a Seydi Sherif Usumani Madani Haidara kun wajulu kɛnɛ min sigi arayida la a parrain fɔlɔ o kɛra jɔnni ye an mago b'o tɔgɔ la o ye ɲininkali 2nan ye a 3nan o de ye an kɔni b'a dɔn an filɛ donni min na i ko bi an karamɔgɔ tɔgɔmaw a n'a ba tɔgɔma n'a fa tɔgɔmaw a ka ca tɛgɛkɔnden tɛ se ka jate nka an karamɔgɔ tɔgɔma fɔlɔ dugukolo kan o ye jɔnni ye Allahu Akbar an mago bɛ a tɔgɔ la ani a kɛra dugu min na a tɔgɔ kɔni dɔnna a tɔgɔ dɔnna y'a ye an mago bɛ a tigi bangera yɔrɔ jumɛn san jumɛn an mago b'o la ani a ba n'a fa ni Ala sɔnna n'Ala ka jɛ ye o de ye ɲininkali 3 ye an bɛ segin a ka teliya la an fa ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Usumani Madani Haidara a kun bɛ wajulu kɛ arayida la terrain min kɔnɔna na terrain yɛrɛ tɔgɔ ye di o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali 2nan o de ye an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usumani Madani Haidara a bɛ wajulu kɛ arayida la waati min na denfaya fɔlɔ taara ka di mɔgɔ jɔnni ma o tigi ye jɔnni ye an mago bɛ o tɔgɔ la a 3nan a Seydi Sherif Usumani Madani Haidara tɔgɔma fɔlɔ a bangena kuma jumɛn dugu jumɛn na ani san jumɛn na ni Ala ka jɛ nin de ye ɲininkali 3 hakili la aw bɛɛ a mɛn o tɔ ye sisan nɛgɛjuru sira labilala aw ye aw ka se ka don ɲininkali fɔlɔ o de ye an karamɔgɔ arayida la a bɛ wajulu kɛ terrain min kan komi bɛɛ b'a dɔn ni arayida ye nka terrain kun bɛ wele tɔgɔ jumɛn na o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali 2nan kɛnɛ in denfaya fɔlɔ la ka di jɔn ma n'o ye arayida la karamɔgɔ ka wajulu kun fɔlɔw la denfaya kun fɔlɔ dira jɔn ma n'o ye parrain fɔlɔ ye a 3nan karamɔgɔ tɔgɔma fɔlɔ a kɛra dugu jumɛn de la a tɔgɔ dara dugu jumɛn de la san jumɛn de la a bangera ka taa se a fa n'a ba tɔgɔ ma hakili la mɔgɔ mana sɔrɔ Ali Bukari Haidara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale ko ka giriman labɛn a tigilamɔgɔ ye n'o ye premier deuxième troisième ni Ala sɔnna a ma kɛnɛ dayɛlɛlen don an bɛ a ɲini Abu Jabate fɛ ka se ka nɛgɛjuru siraw labila mun kana ka don u ka don ni Ala kira ko dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta assalamu alaikum tɔgɔ ni Umaru Kasunge ka bɔ Juda Umar Kasunge awɔ Umaru Kasunge i bɛ k'an wele ka bɔ min ka bɔ Joyila bisimila ɲininkaliw i y'u mɛn n ye u mɛn nka ne kɔni bɛ ka i la
ala ka san yɛrɛ jira an na. Amin amin amin. A sɛgɛn ala. Amin amin. Yan si sugu la. Amin amin amin. A ka se bi. O diyara an ye i ni baraji. K'an bɛ jolakaw bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na. Ɲininkali ka aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ a tun bɛ wele cogo di? A tun bɛ wele tɔgɔ min na o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye. Filanan o de ye karamɔgɔ a ka o kɛnɛ in denfaya dira maa fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn ma? Sabanan de ye karamɔgɔ tɔgɔman fɔlɔ a kɛra dugu jumɛn na? Dɔ bɛ nɛgɛ juru sira la. Salamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. A bɛ cogo di? Baasi t'i la. I bɛ se k'i mabɔ i ka télé la? Awɔ, i mabɔ télé la dɔɔni. I tɔgɔ n'i jamu i bɛ k'an wele ka bɔ? Madu Haidara Banankɔrɔ 1 na. Madu Haidara. Awɔ, Banankɔrɔ. Banankɔrɔ 1 na. Awɔ. Madu Haidara i bisimila. Asa. Ɲininkaliw y'u mɛn. Ɲininkali ba tɛ ne bolo nka foli de bɛ ne bolo ka k'a la. Ayiwa bisimila. Le du nin diyara n ye kosɛbɛ. A diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ de. Arabu kan caman caman bɛ ala bolo ala ka dan n'an ma. Amin amin amin. Ala ka n'an kisi n'a jugu ma. Amin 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 amin. Yarabi ala ka boloma ka baara ye. Amin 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 amin. N ka foli tɛ se ka fɔ ka taa dan kosɛbɛ. I ni baraji i Haidara. N b'a fɔ kosɛbɛ yɛrɛ de. Foli diyara n ye ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka si. Ne yɛrɛ kanu ka n y'a kɛnɛ yɛrɛ kan nka ala ma kisi a la fɔlɔ. Walayi. O ɲɛna kosɛbɛ an ka dugawu kɛ ala k'a latigɛ. Amin. I ni baraji Haidara k'an bɛ Banankɔrɔkaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la. Nɛgɛjuru sira labilalen aw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jeu de kɔni bɛ yen a k'aw jija ka jaabiw ɲini ka na Kulsum ɲininkali ninnu i bɛ taa ka segin k'a la. Dɔ bɛ yen an bɛna ale ta fɔlɔ. Salamu aleykum. Assalamu aleykum. Aba i ni tile baasi t'i la? I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Karamɔgɔ Baye na yɛrɛ de. Ka wele ka bɔ Ɲamakɔrɔ. Yɔrɔ jumɛn? Ɲamakɔrɔ Bintu Kodo. Ŋamakɔrɔ. Ɲamakɔrɔ. I yɛrɛ tɔgɔ ni jamu? Tɔgɔ ni jamu? Bintu Kodo. Umu Sise. Bintu Kodo. Bisi Kone. Bintu Kone. Bintu Kone. Bintu i bɛna ɲininkaliw jaabi a? An ko ɲininkali fɔlɔ-fɔlɔ ye an fa ani an karamɔgɔ a kun bɛ wajuli kɛ araida la terrain min kɔnɔna na terrain in tɔgɔ. Ɲininkali filanan de ye kɛnɛ in kɔnɔna na Seyid Sherifu Usumani Madani Haidara a ka parrain fɔlɔ kɛra jɔn ye? Ɲininkali sabanan Seyid Sherifu Usumani Madani Haidara tɔgɔma fɔlɔ ye jɔn ye? Dugu jumɛn na a kɛra san jumɛn na? Ni ala sɔnna ma. Ɲininkali ye saba dɔrɔn de ye an bɛ sɔn ka caya walasa jaabi yɛrɛ ka se ka caya. Waaleykum salam. An bɛ ala tanu i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Alhamdulilayi. Agisa Haidara ka bɔ Jolo. Ka wajibi fɔlɔ. E ko k'i tɔgɔ ɲama. A ko wajibi fɔlɔ de. Awɔ i tɔgɔ fɔ an ye ani ka dugu. Ne tɔgɔ Agisa Haidara ka bɔ Jolo. Ka bɔ dugu jumɛn? Agisa Haidara ka bɔ Jolo. Agisa Haidara. Joro. Awɔ Joro an y'a faamuya bisimila. Kuma b'i bolo. An ka foli bɛ sirifuge. Awɔ ɲininkali jaabi. An ka foli bɛ sirifuge. Ni ala sɔnna ma. A b'a mɛn. Donc ne tɛ ɲininkali jaabi ne tɛ foli. E ta ye foli ye. O diyara an ye kosɛbɛ. I Haidara an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn nin waati in na ka Jorokaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la nin waati in na ka ala deli ala ka hɛrɛ kɛ an ka jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen. Nɛgɛjuru sira labilalen don nin waati in na an bɛna ale ta. Allo. Ale di. I tɔgɔ ni jamu? Sabatɛrɛ. Ayi i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Ka bɔ Ɲamakɔrɔ. Ka bɔ Ɲamakɔrɔ. E ka jaabi ye jumɛn ye?
la debe terrain ni sabaterrain. Sabaterrain. Awa sebena. Ini baraji. Aflana. Ɲininkali tɔ ninnu don. Ayiwa bi kɔnɛ taara an b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn nɛgɛjuru sira labilalen don ka se ka nin waati in na dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale lajɛ fɔlɔ salamu aleykum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. E tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Mohamed Kamita. Mohamed Kamita. Kamita. Aha, i bɛna ɲininkaliw jumɛn jaabi? Aidara ala ka so sala. Amin amin amin. Amin amin amin. Foli diyara an ye. Amin amin ini baraji. Nɔgɔjuru sira labilali ni aw ye aw ka se ka jeu min bɛ sen na aw ka se ka o jeu in kɛ a jaabiw aw ka se ka nisɔndiya ko ba sɔrɔ a la Kulsum mɔgɔ hakili la jigin jeu in na dɔ bɛ yen nɔ an k'o ta fɔlɔ assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Salam alaikum. Wa alaikum salam an tulo b'i la i bɛ k'an wele ka bɔ min? Draman Kamara do ka bɔ Sogoninko. Draman Kamara ka bɔ Sogoninko. Awɔ. Ɲininkali jaabi b'i la. Fɔlɔ min i kuma ko Sɛbatɛrɛn. Sɛbatɛrɛn. Awɔ, Sɛbatɛrɛn. Sɛbatɛrɛn. Awɔ. O sɛbɛnna. Awɔ. Ɲininkali filanan don. Ayiwa basi t'an b'i fo. Ala ka fan caman yira an karamɔgɔ la. Amin. An yɛrɛ la. Amin amin amin. Ala ka ɲuman fɛn kana an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan. Amin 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 amin. Wala salama. Wa sallim ala ka duwawu minɛ ni baraji. Usa Jalo an ko ɲininkali fɔlɔ ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara wajulu kɛ Araida la terrain min dala terrain min kɔnɔ terrain in tɔgɔ a filanan a kun bɛ wajulu min kɛ Araida la a parrain fɔlɔ kɛra jɔn ye denfaya taara ka di mɔgɔ fɔlɔ min ma ɲininkali sabanan de a Seyid Sherif Usman Madan Haidara tɔgɔma fɔlɔ dugu jumɛn don san jumɛn a ba n'a fa tɔgɔ ni ala sɔnna ne ɲininkali sabanan ye baasi foyi t'a la hakili la faamuyaw kɛra dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale lajɛ salamu alaikum assalamu alaikum. Alaikum salam. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Aliyu Haidara don. Aliyu Haidara. Madu Haidara. Madu Haidara. Banakɔrɔ. Banakɔrɔ. Awɔ. Bisimila. Ne ka jaabi ye min ye. A ka wajulu fɔlɔ kɛra Modibo Keyita la. Modibo Keyita la. Awɔ. Ne ka jaabi fɔlɔ la. O kun tɛ ɲininkali la koyi. O kun t'a la. O kun tɛ ɲininkali la. O kun t'a la. Araida la a kun bɛ wajulu kɛ terrain min na Araida fan fɛ terrain in tɔgɔ. A wajulu fɔlɔ i kun b'a mɛn k'a bɛ Araida fan fɛ mais a kun bɛ kɛ terrain dɔ de la a terrain in tɔgɔ. Basani. Nɛgɛjuru sira labilalen don ka se ka saliba diya ka diya timitimi Sherif Aliyu Bokar Haidara ale ka wuli ba de sɔrɔ premier deuxième troisième dɔ bɛ yen nɔ salamu alaikum. A bɛ cogo di? Allo a bɛ cogo di? Ne ta ye foli de. E ta ye foli ye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam i tɔgɔ ni jamu? Muhamadu Gari ka bɔ Sɛbɛninkɔrɔ. Muhamadu Gari ka bɔ Sɛbɛninkɔrɔ. Bisimila kuma b'i bolo ɲininkaliw jaabi. Ala k'an sani si jaabi. Amin amin amin. An laban ɲuman. Amin amin. Ala ka duwawu minɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ kalo in Ala ka jɛ ye wa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni ɲininkali ninnu jaabi n'a ma se ka sɔrɔ bi sini fana an b'o fara a kan. Sini fana b'a la. O bɛ fara a kan walasa n b'a f'i ye nin ko in
a premier na deuxième na troisième ka se k'u ka nisɔndiya ko sɔn basi t'a la allo salamu alaikum basi t'i la Hamidu Jara ka bɔ Lasa bisimila Jabate adina tun bɛ wajuli kɛ yɔrɔ fɔlɔ min na Medina Kura o ye Sakali terrain awɔ o taara bon a tɔgɔma o y'a tɔgɔma fɔlɔ ye awɔ ɲininkali filanan a sabanan don filanan don bon filanan t'o dɔn awɔ t'o dɔn i ni baraji merci beaucoup nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don bi ka di bi de ye 12 mai 1955 2026 san 71 ala sɔnna k'o di cɛkɔrɔba ɲuman ma o hukumu kɔnɔ bi an karamɔgɔ Aliyu Bɔkari Hayidara ale ko ka jeu sigi maa saba fɔlɔ minnu bɛ gagné ka se ka lajali fɛnba ta k'a d'u ma ka se k'u ka saliw kɛ nisɔndiya kɔnɔna na o la o ɲininkali saba o de bɛ ka taa ni ka segin ɲininkali fɔlɔ Bani ye wajulu fɔlɔ minnu kɛ a kɛra Arayida fanfɛla la dɔ bɛ yen an k'o ta fɔlɔ salamu alaikum Abedi Odrawo Asimi ka bɔ Burkina Odrawo Asimi ka bɔ Burkina ama tɔgɔ in faamu Wedarago Asi Odrawo Asimi ka bɔ Burkina Wedrako Asi ka bɔ Burkina Asimi basi t'i la kɔni ne ka nagɛnifɛn filanan Layi Masiri Laji Mate Masire Laji Masire denfaya fɔlɔ la dira Layi Masire de ma ka bɔ Burkina waati ok a faamuyara i ni baraji merci beaucoup ayiwa sira dayɛlɛlen don aw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka se ka nin donba in ka nisɔndiya sɔrɔ ni a ye ni nin concours joué mɔgɔ saba minnu bɛ sen na dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta salamu alaikum waalaikum salam basi tɛ n kɔni hɔrɔn tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min n bɛ k'an wele ka bɔ Mopti Mopti n'a bɛ ka ɲininkali kɛ yan awɔ i tɔgɔ ni jamu n tɔgɔ Asani Yamu Jɛra ye Asa ne y'a ta Bamakɔ in ta Asa kan ka région min an bɛ don an b'a datugu wajulu kɛ yɔrɔ min Bamakɔ y'a kun wajulu kɛ yɔrɔ min na a terrain tɔgɔ an ko Bamakɔ de an tɛ Bamakɔ ta dɔn o an bɛ Mopti ta de dɔn awɔ sisan kɔrɔfɔ bɛ Bamakɔ ta de kan o taare fana ye Mopti yan nɔ maa min tun y'a kɛ taare ye an b'o fana dɔn a ye ko ka fɛn kɛ Mopti fana ta awɔ ni Ala sɔnna a ma an ye a faamuyara ni Ala sɔnna ma an bɛna Mopti ta don dɔ la a mɛnna an bɛ Moptikaw fo k'u waleɲuman dɔn an b'a dɔn k'a fɔ Bani a ye waati kɛ Mopti a ye janjo caman kɛ Mopti an b'a fɔ k'u waleɲuman dɔn dɔ bɛ yen nɔ salamu alaikum allo Abedi allo ça va i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne bɛ ka wele ka bɔ Sénégal de Sénégal dugu jumɛn na Sénégal Karakina e yɛrɛ tɔgɔ Yakuba Dambele bisimila ɲininkali ninnu jaabi juru la Sénégal Karakina awɔ a faamuyara ɲininkaliw jaabi wa ɲininkali min b'a ne bolo cɛ ka cɛkɔrɔba in fo dante foli mɛ a taara kɔni tiɲɛ yɛrɛ ne mɛna k'aw wele mɛ tiɲɛ na ne ma se k'aw sɔrɔ kɔ an b'a ɲini Ala fɛ janni kɛnɛ ani labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala ka o sabati an ka cɛkɔrɔba n'a ka denbaya bɛɛ amin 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 an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala kana kɛ a kanubaga nafi ye Ala kana kɛ pewu an ka janfa a kɔfɛ amin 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 bon an b'a ɲini Ala fɛ a den ni dayɔrɔ jamana ye Ala k'a basigi amin ya rabbal alamin cɛkɔrɔba in kɔni mɔgɔ dan ye i bɛ se ka dɔɔnin fɔ a la ne tɛ i bɛ se ka cɛkɔrɔba in tanu ka taa dan na foyi basi foyi t'a la a diyara n ye Ala k'i sara Ala k'a nafa n'a barika amin ya rabbal alamin amin merci beaucoup an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an b'aw ladɔnniya k'a fɔ waati bɛ ka sɛnsɛn aw yɛrɛ ɲɛ b'a la wari bɛ ka taga
ɲininkali saba o ma wari de don wari bɛ ka taga dɛ ɲininkali saba lajɛli fɛn ye wari de don wa a bɛ ka taga dɛ ɲɛfɔli ma kɛ lajɛli fɛn ye wari de wari bɛ ka taga dɛ Sai Jalo n'o ko b'a la ɲininkali saba ɲininkali fɔlɔ kuma t'a la ɲininkali fɔlɔ ye min ye o de ye ko bani tun bɛ wajulu kɛ terrain min na Arayida la a terrain a tɔgɔ o terrain kelen kan denfaya dira mɔgɔ fɔlɔ jumɛn ma dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta salamu alaikum alaikum salam i tɔgɔ ni jamu bɛ ka wele ka bɔ min Fatumata Dumbuya ka bɔ Bayilantura la Richard Pont bisimila kuma b'i bolo n bɛ ka jaabi min fɔ Aidara tun bɛ wajulu kɛ yɔrɔ fɔlɔ min na Arayida o terrain Chakal terrain awɔ o taara awɔ n m'o de dɔn ɲininkali filanan don n tɛ ɲininkali filanan dɔn Ala ka san caman yira kɛnɛ la amina Ala k'a ɲaamɛ ɲɔgɔn na amin ya rabbal alamin k'a kɛ kɛnɛya ye amin Ala ka jamana kɔlɔ suma k'a basigi amin awɔ ne ka folikan ye a diyara n ye Ala ka dugawu minɛ merci beaucoup ɲininkali filanan to de denfaya dira mɔgɔ min ma Arayida wajulu kɛnɛ in kɔnɔna na ɲininkali sabanan jumɛn san jumɛn a tigi bɛ Mali ko kan ni kɔni ye Saliba ale ɲɛbila baaraw de ye dɔ bɛ yen nɔ an k'olu ta fɔlɔ salamu alaikum assalamu alaikum a bɛ di baasi tɛ Jijan Abubakar Togola Jijan Abubakar Togola Jijan baasi t'i la kɔni ɲininkaliw jaabi bisimila ɲininkali fɔlɔ a bɛ wuli kɛ terrain min na o ye Chaba terrain awɔ bisimila o taara filanan o Masire Nimaga Masire Nimaga o de kɛra denfa fɔlɔ ye i ko ten o sabanan tɔgɔma fɔlɔ ye jɔn ye o ye a yɛrɛ ye a tɔgɔma fɔlɔ ye Bani yɛrɛ ye ayiwa a faamuyara kɔrɔ y'a faamu kɔni ayiwa an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ segin ɲininkali kan ɲininkali fɔlɔ ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara a bɛ wajulu kɛ Arayida la terrain min kɔnɔna terrain in tɔgɔ ɲininkali filanan kɛnɛ ninnu kan denfaya taara ka di mɔgɔ min ma wajulu ko sira kan Arayida la o ye jɔn ye a sabanan a Seyid Sherif Usman Madan Haidara den caman de tɔgɔ dara la den fɔlɔ jɔn de tɔgɔ dara a Seyid Sherif Usman Madan Haidara la dugukolo kan a tigi ba n'a fa tɔgɔ a kɛra san min na ani dugu min na o faamuyara nɛgɛjurusira labilalen bɛ aw ye miniti 5 ɲɔgɔnna de tora an ye ka se ka fɛn min ye nɛgɛjurusira ye k'o datugu an b'a ta ni ka segin bi kɔni a bi ye donba ye dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale lajɛ salamu alaikum assalamu alaikum a bɛ cogo di wa alaikum salam baasi t'i la i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Mariam Sangare ka bɔ Kayi. Mariam Sangare ka bɔ Kayi. Ɲininkaliw jaabi bɛ yen. Awɔ. Bisimila. An tɛ se jaabi la dɛ. An bɛna an ka nisɔndiya jira dɔrɔn. Bisimila. Tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyalenba de don bi. Vraiment Ala ka ɲɔgɔnna caman yira karamɔgɔ n'an na. Amin. Ala ka sidiya caman di karamɔgɔ ma. Amin. Karamɔgɔ mana wɔrɔ ka bɔ an ɲɛ la ka bɔ Mali bɛɛ ɲɛ la ka bɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ la Ala ka sidiya ni kɛnɛya d'a ma Ala k'a double san o san. Amin. Walayi mɔgɔ tɛ se ka kɛ bada n'o tɛ an t'a fɛ karamɔgɔ ka bɔ an ɲɛ kɔrɔ fiyewu. Siga t'a la Ala k'a kɛ. I ni baraji an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka Kayi bɛɛ fo i tɔgɔla nin waati in na nɛgɛjurusira labilalen bɛ aw ka se ka dɔn ka aw ka jaabiw di ɲininkali ninnu ka nɔgɔn kojugu ka nɔgɔn. Wajulu fɔlɔ ninnu Arayida la a bɛ kɛ terrain min kɔnɔ terrain tɔgɔ wajulu kɛnɛ ninnu kan Arayida wajulu kɛnɛ a denfaya fɔlɔ dira mɔgɔ fɔlɔ min ma ani a Seyid Sherif Usman Madan Haidara tɔgɔma fɔlɔ dugukolo sanfɛ san jumɛn dugu jumɛn a tigi ba n'a fa tɔgɔ o tɛ ko gɛlɛn ye i b'a fɔ a daminɛ ɲɛkɔrɔ taki
ha ka sali ja fo ka ja tebe ali bugara Haidara sababu la ami do ka ala ka shini kana da ana Haidara kan ko so wa alaikum salam abedi wa alaikum salam basite ito ni jamu be kan wele ka bomi Mariam Kafone ka ba se jengila basiti la Mariam o conseil islamique rete afamiara ke to sabana Haidara togoma folo bora France a togoma folo bora France est-ce que onyana a sebena ambi foki wali mondo ya amina ala ka duwaw minɛ amina ma flata ni ka se ka jaabi u cogoya lajɛ ni ala ka jɛ yen nɔ min b'a to ayiwa ni yɔrɔbatigi a bɛ cogo di baasi t'i la kɔni i ma bɔ i ka télé la i bɛ se ka télé faga a kɛ to k'i ma bɔ télé la ayi dɔ bɔ télé mankan na ayiwa awɔ n ye télé mankan jigin bisimila i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Isa Dambele ka bɔ Janjigila Isa Dambele ka bɔ Janjigila Isa ɲininkaliw jaabi b'i bolo ɲininkali fɔlɔ train tɔgɔ ye Chakal train a tɔgɔ Chakal train Chakal train awɔ Chakal train voilà Chakal train a sɛbɛnna a sire nimaga awɔ o fana taara bon a tɔma fɔlɔ o ye Sikaso de ye a kɛra 1992 Sikaso 1992 awɔ o taara merci beaucoup i ni baraji an bɛna maa laban ta ni ala ni kira sɔnn'a ma maa laban an bɛna o ta ni labɛnw sabatilen don n'o tigi bɛ yen n'a donna mɔgɔ laban bɛ yen assalamu alaikum a bɛ cogo di alaikum salam baasi t'i la Haidara ka d'an ye an kɔni an t'a question dɔn ka d'an ye a diyara o ye e yɛrɛ tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Asanatu Taal Bajangara Asanatu Taal Bajangara awɔ ala ka barika don aw la amin Haidara ala ka san wɛrɛ yira an na ala ka san caman d'an n'a ma amin ya rabbal alamin Haidara bɛ wajilu min kɛ a bɛɛ ka ɲi ala k'an don mɔgɔ ɲumanw lahɔrɔma la an bɛ Haidara lahɔrɔma amin ya rabbal alamin amin ala ka duwawu minɛ i t'a mɔgɔw bɛɛ fo ni ala sɔnn'a ma o bɛɛ b'a mɛn i ni baraji t'a la ala ka san caman yira an na amin merci beaucoup k'an bɛ Bajangara bɛɛ lajɛlen fo cogoya la ni waati in na ka tila ka tasi bila kɛ ka taa Bajangara n'a lamini bɛɛ lajɛlen an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min kɛra a ye malidenw bɛɛ tɔɔrɔ a ye malidenw bɛɛ de sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'an fama ɲɔgɔnna wɛrɛ ma dɔ bɛ yen nɔ salamu alaikum waalaikum salam wa barakatu tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Sitan Kone Kati Sitan Kone Kati ka bɔ Kati bisimila awɔ kuma b'i bolo Medina Kura Medina Kura Chakal terrain na o sɛbɛnna awɔ bisimila awɔ ɲininkali filanan ɲininkali filanan a ka denfaya dira o terrain kelen kan Masire Nimaga o fana sɛbɛnna ayiwa sabanan a tɔgɔma fɔlɔfɔlɔ bɛ Sikaso de a tɔgɔma fɔlɔfɔlɔ bɛ Sikaso 1992 o fana sɛbɛnna 92
Awo. O ɲɛna kosɛbɛ. Ala ka caman nɔgɔya. Amin amin amin. Ala ka mangoro. Amin amin amin. Ala kana baasi foyi k'a la. Amin amin amin. Ala ka duwawu minɛ. Ala ka yɛrɛ bolo mɛn a ka baara la. Amin amin amin. San o san kɛnɛ kan nin kɛ. Amin amin amin. Ani baraji. An bɛ hakɛto ɲini welelikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ waati in dafara waati min kun dabɔra ɲininkali la o la ni Ala sɔnn'a ma an bɛ sanga kungurunin ka jaabi ninnu lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka segin ka na aw ma n'a baara tɔw kana ka kɛ cogo min na an b'o jaabi lase aw ma o kɔfɛ ka gatoba in tigɛ an ba tanti Fatumata nana gato di an ma Bani ka anniversaire la kan k'a tigɛ ka fara saga caman kan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o la an b'a ɲini Adama fɛ a ka se ka yɛlɛmali dɔɔni kɛ an ye walasa an ka se ka jaabi ninnu jateminɛ ka segin ka na ni Ala ka jɛ ye. Tega solution ye Haidara ye la radumangale famila Dunuya tega solution ye Haidara ye la radumangale famila Ya bani bora Mamadou la kira kume kira benye wakaramogo Haidara bi doni bonye edebe doni boni sanje waliyula kutubula bele ba dunuya tiga solution ye Haidara ye la radumangale famila madani de angale famila basita de angale famila kira juli angale famila ni bojikela woyo kama jegela sira Haidara kanu telesira beti ya kono mandika de do ne kono ni ngolo olugo wana gela yara fanda humbolo olugo koni bo mona nyawa sama kuma bina wana gela yara kwa Haidara gele ma uno wayaba usumane Haidara Nigeria azele ko lahara ni mogo mi ma Haidara ye siga yela imado wonena yaji ala kana yido ko na lahara Haidara ni bani mat apuni nyenebo Haidara idolo bisana yele minana jebo dibila usumani Haidara Tiga solution ye Haidara ye la radumangale famila na ye doni bawu ye na mi na ye karamo ye na mi aga harama dinisabi Haidara inyawa tamulosa na ye doni bobe fara nyoka ni karamo Haidara tala abe na fido na jamana kono wa jamana tigite jamana kono tanya to jamana kono dine ke togo be Haidara kono anye togo be Haidara kono wa fo togo be Haidara kono diye jigi Haidara anila sababu nyuma kurishiga hazimi gunu ya tiga solution ye Haidara la radumangale famila Shegi Ahmed Fageyo ni lame ndini ka kurane doni fo kurane jingi na ukasu jitige bagati jido an bɛ foli ni waleɲuman dɔ se aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati na fɛn o fɛn bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin an ye 12 mai plateau kan min bɛ sigi aw ye nin kalo in n'a jɔra kabini kalo in tile fɔlɔ fo ka na se bi ma don o don nin waati in na o hukumu kɔnɔ an bɔra ka jeux kɛ mɔgɔw ye weleliw kɛ ka se ka jaabiw caman di o la an bɛna segin Kulsum jaabi ma jaabiw bɛ cogoya min na ale ka se ka a di an ma. Ayiwa Usain Jalo an bɛ foli lase mɔgɔ minnu ye weleli kɛ nga ma al asaf ma garzega ma farasi de ma shi ma garzega ma so ko ma shi ma so ma shi ma so na la sona ma ina fi ya fo cogo mina ɲininkali ninnu bɛ to sen na ni Ala sɔnna ma ka se sini wuladafɛla ma n b'a dɔn kɔni wele ni biki de bɛ taa o kama segin ɲininkali ninnu kan pour que mɔgɔw k'a lamɛn sini 16h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini wulada fɛ ka se ka continuer ni a ye n'Ala ka diɲɛ ye ɲininkali fɔlɔ de ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara a bɛ wajulu kɛ Araida la terrain min kɔnɔna na terrain in tɔgɔ ye jumɛn ye ɲininkali filanan Araida wajulu kɛnɛ a denfaya fɔlɔ taara ka di jɔnni ma ɲininkali sabanan de ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara a tɔgɔma fɔlɔ
fɔlɔfɔlɔ ye jɔn ye a kɛra san jumɛn dugu jumɛn a tigi fa n'a ba tɔgɔ o de ye ɲininkali 3 in ye ni Ala ka jɛ. Ni Ala ka jɛ o la aw bɛ nin to aw bolo ka se ka ɲɛɲini ka ɲininkaliw kɛ maakɔrɔw la yanni sini wulafɛla cɛ. Ni Ala ka jɛ. Mɔgɔ mɔgɔ kɔni mana se ka nin sɔrɔ premier deuxième troisième Ali Bokar Haidara ko ka lajɛli fɛnba d'u ma a kɔni b'i ka saliba de kɛ lafiya kɔnɔ ni dutigi min y'a sɔrɔ i ka saliba i y'a kɛ lafiya kɔnɔ ni muso min fana mana sɔrɔ e man kan ka salifini ko fo i cɛ ye bilen o la Ala k'an si jɔ ka kɛnɛ kɔnɔ mɔgɔ kana ne wele ka ne ɲininka dɛ ne t'a jaabi dɔn e t'a dɔn o la bɛɛ ka jaabi ɲini an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan o la teliya la an bɛ sɔrɔ ka na an ka gato tigɛ baaraw la an y'a fɔ a ye k'a fɔ an ba n'o ye madame Haidara tanti Fatumata an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale bɛ an nɔfɛ baaraw bɛɛ lajɛlen na surtout nin n'a ɲɔgɔnnaani ninnu n'i y'a fɔ a ye yɔrɔnin kelen ko don o la a ye saga bila ka na ka tila ka na gato bila ka na ko ni anw kɔni an ka don su ni tile n'an ye nin demande kɛ hali sini maa dama bani ko de don ale labɛnnen don o la o gato an bɛna o de tigɛ nisɔndiya kɔnɔ bonya kɔnɔ ka dugawu baden kɛ a ye k'an baw bɛɛ fo fana ka dugawu k'u ye o kelen kelen ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la o hukumu kɔnɔ an b'a ɲini fɛn min ye ayiwa an ka réalisateur ye u ka se ka dɔnkilini fitinin bila an sen kɔrɔ yanni an ka se ka baara ninnu labɛn ani an kɛrɛfɛla bɛɛ de nisɔndiyalen don a bɛɛ de sɛwalen de don a bɛɛ bɛ fɛ k'i ŋaniya yira Haidara ko la k'a daminɛ mɔgɔ fɔlɔ Serifila la fo ka taa mɔgɔ laban n'i ko ko fɛn o fɛn ka kuma Haidara kan a bɛɛ bɛ si ka kuma sabula u m'a dɔn ni foyi ye ni hɛrɛ tɛ wa a ma foyi ka n'u ye ni hɛrɛ tɛ o la o bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la maa minnu mana se ka ye yan olu b'u wasa dɔn ni bɛɛ lajɛlen ye ni Ala ka jɛ ye. Kasroka glissé, les 12 mètres de bec on la choix. Ayiwa an ka tɛgɛrɛ ba fɔ o ko la fɔlɔ ayiwa Ala sɔnna a ma an karamɔgɔ ka san 71 Serifila bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la an b'a sababu ɲuman an bɛna an ka gato tigɛ o la an tɛ tɛmɛ n'a ye joyeux anniversaire. Amadu Kamara ale de bɛna ka na fɛn min ye bougie ye ka taa don a la an b'a fɔ ka a waleɲuman dɔn nin waati in na ka lajɛbaa bɛɛ lajɛlen bonya don a ko kɔrɔ k'a yira u la k'a fɔ baniko hɛrɛ dɔrɔn de don baniko ye Ala ko ye baniko ye Alakira ko ye o la an ka tɛmɛ n'a ye. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Alakashidima, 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 Haidara, Alakashidima. Ala ka sini kɛnɛya di ya bani ma Kamara dakuɲɛ kelen dugawu.
Ustaz Amadu Jalo an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min sɔnna k'an yɛrɛ ye nin kɛnɛ kan o ye Ala tanuba de ye an b'a ɲini setigi Ala fɛ Ala min ye nin san 71 Ala min y'o yira an na Ala k'o ɲɔgɔnna caman bɛ setigi Ala bolo Ala k'o di an fa n'a karamɔgɔ se Sherif Usmane Madani Haidara Haidara min ale jɔra diɲɛ jigi kɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ Haidara Ala k'a si banba Ala k'a si maya a n'a ka denbaya ya Rabbi Ala ka fɛn bɛɛ lajɛlen don u ni jugu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛn min ye Ala fɛ ale yɛrɛ de b'o dɔn Ala k'o nɔgɔya a n'a ka denbaya Ala kana k'a jugu ye Ala kana n'a jugu jɛ san caman Ala k'o yira an la an b'a fɔ k'a joyeux anniversaire ko Ala ka san caman yira an la ayiwa a ye kuma di an balakaw ma mɔgɔ kelen ka kuma an balakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ayiwa assalamu alaikum an bɛɛ lajɛlen fo an kɔni bɛ dugawu de kɛ Ala ka si diya di an karamɔgɔ ma Ala k'a ɲɛ ma la san tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'a segi Ala k'a si banba Ala ka n'a dɛsɛ Ala k'a jugu dɛsɛ Ala ka n'a jugu jɛ Ala ka jamana in taa ɲɛ a hami ko min ye jamana ko la Ala k'o kɛ Ala ka dugawu minɛ o la bɛɛ tɔgɔya la an b'a wasa don nin na k'a ladɔnniya k'a fɔ jeu kɔni kɛra mais mɔgɔ ma gagné bi nka Ali Bukari Haidara Sherifkɛ a ko k'a ka wari tɛ lasegin fo ka continuer n'a ye sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka se ka jeu in tɔ continuer wa nin de y'an ŋaniya ye an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye sini kɛnɛ Ala k'a di a ma Ala ka an ɲɛ mɛn a la k'a fɔ wɔlɔfɔw ye karamɔgɔ bɛ u fɛ yen n'an ka def ana wa kɛ de ye n'an ye pire voilà merci beaucoup k'an bɛn inchallah Wolofɔmuso tun bɛ yan nɔ ale tun kan k'a ka joyeux anniversaire fɔ wolofɔ a ma se k'o fɔ bilen o a k'an bɛn ni Ala ni kira sɔnna ma merci beaucoup Usmani